Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn kari o kari sirafaratɔ maa don an bɛ fasoden wele ni kelen belebele nin kan bi an bɛ Ala fo maa ba saba b'an bolo ɲininikɛlaw don maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Dawuda Musa Kɔnɛ n'i ko Dawuda Musa Kɔnɛ n'i y'a siɲɛsiyɛnma a bɛ ni plateau nin kan an b'a fo ka walima dɔn vraiment merci beaucoup Dawuda Musa Kɔnɛ folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Beaucoup de initiatives Traoré an fere initiative ka aw fo ka Chérifula baarakɛla bɛɛ fo ka ɲɛmaayaso fo a bɛ to k'an wele waati ni waati ni an kana hakili jagabɔ ni kosɛbɛw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen kunkankobaw bɛ yen jamana kɔnɔ a bɛ to ka a to an kana hakili jagabɔ o ye kosɛbɛ de jamanajɔ la donc ka aw fo la ka n barokɛɲɔgɔn fana fo n dɔgɔkɛ Modibo ani n fatɔma Jalo Ala ka kumakan sɛbɛn bɔ an bɛɛ da min b'a to lamɛnbagaw jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ u k'u ka tɔmɔ a la an ka se ka nin an jɔyɔrɔ ni fasojɔ la. Merci. Merci beaucoup. Vraiment i ni ce kosɛbɛ. Donc maa filanan o ye nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka na nin plateau nin kan mun ye professeur Musa Jalo économiste maître de conférence. Monsieur Jalo vraiment merci beaucoup an y'i wele i nana an ka kɛnɛ nin kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Ayiwa folikan min bɛ ne bolo basi tɛ a ye n wele a diyara n ye n bɛ Chérifula journaliste Traoré fila fo minnu bɛ k'an lajɛ su talen don ɲɛ dɔɔnin minnu ka temps ta k'u sigi ka n lamɛn n ka foli bɛ s'u bɛɛ ma n ka foli bɛ se n balimakɛ fila ma Monsieur Makalu ani Monsieur Kone nin y'an siɲɛ fɔlɔ an bɛ masala ayiwa wariko kuma de don quoi wariko kuma ka ca tubabu b'a fɔ ko l'argent n'aime pas le bruit ko wari tɛ mankan fɛ nka wari fana bɛ yɔrɔ la mankan tɛ ba in quoi voilà donc an bɛ yan walasa k'an balimaw lafaamuya wariko ko min bɛ sen na sisan donc AES ko min kɛrɛlen don. Vraiment ok merci beaucoup Monsieur Jalo maa sabanan o tɛ maa dogolen ye diɲɛ bɛɛ b'a dɔn vraiment an mako mana jɔ la waati o waati a bɛ na nin kɛnɛ belebele nin kan Modibo Mao Makalu économiste Modibo folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Ayiwa Bokele ni an fɛ yen n b'aw fo k'aw baarakɛɲɔgɔnw fo k'an lajɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ fo ani k'an co-débatteurs fo n'o ye Monsieur Kone ani docteur Jalo donc an bɛna hakili jagabɔ de la nafoloko n ye min fɔ fɛn bɛ bɛɛ bolo ka fɔ nafoloko la mais nafoloko ko ka misɛn dɔnniya de bɛ nafoloko la a tɛ kɛ ni dusu ye a bɛ kɛ ni hakili de ye baara n'a kɛcogo don ayiwa an bɛ dɔɔnin min don a la ani an ye min tɔmɔ an kɛrɛfɛmɔgɔw nɔfɛ an b'a essayer k'o partager yan k'o tila yan. D'accord. Vraiment merci beaucoup Boubacar Traoré Enfré laada don siga t'o la n b'a dɔn Zana o préparé n'o i bolo folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bukele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa ni i sɔgɔlen Chérifula télé la an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye kare o kare ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ min ye ka se ka na jamana kɔnɔdenw kunnafoni u ka faamuyali sɔrɔ u ka jamana kunkanko la kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna na wagati min na u ka se ka faamuyali sɔrɔ an bɛ wele bila maabaw ma u ka na ɲɛfɔli kɛ o ye u la o kama bi su in na an bɛna kuma fɛn dɔ kan o ko bamanankan na foyi tɛ wariko kuma ɲɛnabɔ wari yɛrɛ kɔ donc an da bɛna don wariko la sabula min ye tubabuw b'a fɔ fana ko l'argent est un fruit toujours mûr donc bi su in na an da bɛna don nafoloko la Mali ani Burkina ani Niger olu kɛlen ka jɛkulu min sigi n'u kama ko AES ni an ko an sen bɔra CEDEAO la ayiwa wariko kuma cayalen don nin wagatinin na an bɛna to CFA la wa an bɛna taa wari wɛrɛ la wa ɲininkali to min bɛ yen nɔ n'an taara wari wɛrɛ la nafa jumɛn b'a la n'an tora CFA la gɛlɛya jumɛn fana b'a la an da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala bi su in na min b'a to an filɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. D'accord Enfré kuma ɲɛna mais dako ɲɛ kelen an b'a invité an b'u ɲininka an y'a ye k'a fɔ CEDEAO
o ye ɲɔgɔn ye kɛ Nigeria donc décision dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko sanction mun tun bɛ anw kan k'o ye sanction dɔw wuli donc dakun ɲɛ kelen monsieur Dawuda Musa Kone e ye mun de faamu na ayiwa ne ye min faamuya o la o ye k'a fɔ kunu ɲɔgɔn ɲɛ la CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye lajɛrɛ kɛ ko u y'a fɔ ko ka gɛrɛntɛ min tun sigilen don Niger kan k'u y'a gɛrɛntɛ ninnu wuli n y'a ye fɛnɛ ko gɛrɛntɛ min bɛ Burkina ni Mali kan n t'a dɔn ni tiɲɛ don parce que ne ma communiqué in yɛrɛ kalan fɔlɔ voilà donc ni gɛrɛntɛ wulila Mali ni Burkina ni Niger kan tare d'accord u diyara ne ye ok mais kuma dɔ bɛ yan non kuma tɛ yen min bɛ ka da o kan u wajibila n'o ka nin de kɛ d'accord u taara yɔrɔ jan kojugu ok u y'a dan sago d'accord n'u tun ma nin kɛ a kɛ waati nin tun ye CEDEAO ko bannen de d'accord ok monsieur Diallo e bɛ se ka mun de fɔ ni sanction mun wulilen sanction wulilen an bɛɛ y'a kalan ko non k'a fɔ k'u ye sanction bɛɛ lajɛlen wuli wa sisan a bɛ kɛ fɛn in bɛ diya voilà nka kuma bɛ a yɔrɔ la ne ka faamuya la sanction in bɛ a yira k'a fɔ CEDEAO bɛ fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni jamana minnu ko k'u y'u sen bɔ a la ye parce que senbɔli ye o bɛ yɔrɔ gɛlɛya kosɛbɛ est-ce que jamana min bɛ na fɔ sisan k'a fɔ k'olu b'o reconnu wa sanction wuli de parce que u y'a yira k'a fɔ k'u sen t'a la ka ban hali n'a sɔrɔ délai de b'a la papier kɔnɔna la une année comme ça pour que u ka bɔni que ça devient effectif quoi pour que a ka se ka waleya yɛrɛ quoi mais est-ce que jamana parce que kunu ni bi cɛ jamana an ka jamana ninnu si ma kuma si ma i prononcer ka a wulili kan fɔlɔ donc an b'an sigi de k'a lajɛ développement minnu fɛn minnu bɛna bɔ a la kɔfɛ a bɛna wolo fɛn min na quoi n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ tɛ se ka est-ce que jamana bɛna segin ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ wa est-ce que u y'a fɔ cogoya min na an sen bɔra la pepewu n'u u sen bɔra la pepewu sanction wulili nin kɔni o tɛ jamana ninnu ka fɛla ko ye bilen quoi o kun kan ko tɛ bilen ok n'o ye faamuya ok Modibo i ni ce i ka ɲininkali la ɲɔgɔn ye min kɛra Abuja n'o ye Nigeria capitale ye samedi février kalo tile 24 san 2024 décision ba dɔw de taara yen ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye de tun don n'a bɛ fɔ a ma ko conférence des chefs d'État et de gouvernement i b'a dɔn CEDEAO communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest Union africaine ka bolomafara de don bolomafara 5 de bɛ Union africaine bolo yɔrɔw la n'a bɛ fɔ a ma ko géographique cɛmancɛla sanfɛla ani dugumala tilebiyanfan ani kɔrɔnyanfan donc o n'a ɲɔgɔnna ta tilebiyanfan in jamana 15 min bɛ Afrique tilebiyanfan fɛ olu de bɛ CEDEAO kɔnɔna la donc CEDEAO ka décision olu Union africaine b'olu reconnaît donc Union africaine sen b'a la ka bolomafara de don o de la a bɛ fɔ tuma bɛɛ ko ni an bɛ Union africaine Nations Unies yɛrɛ b'a fɔ ani Union africaine u b'a fɔ an bɛ CEDEAO ka décision makɔnɔ mais ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw olu de bɛ décision ta CEDEAO la ne ye min faamuya nin ko in na an ka jamana ɲɛmaaw ye lettre min bila ka taa k'a fɔ k'u bɔra k'u ye tɔn wɛrɛ créé n'o ye Alliance des États du Sahel n'o bangera septembre kalo tile 16 san 2023 ko sisan ko u y'u sen bɔ CEDEAO la ko u nin tɛ CEDEAO la bilen mais lettre in bɛ taa secrétariat présidence de la commission de la président de la commission n'o ye Umar Aliyu Touré ale bɛ bɔ Gambie ale ye fonctionnaire de ye baarakɛla de don donc fonctionnaire de don ale bɛ don o don baara ninnu de kɛ donc ale ye papier in gafe in lase jamana ɲɛmaaw ma ale tɛ décision ta dɛ mais ale ye jaabi dɔ bila ka na k'a fɔ ko doncogo ni bɔcogo de b'a la mais o da yɛlɛlen don halisa mais ale bɛ gafe in na se a se yɔrɔ la a sera a se yɔrɔ la olu de ye ɲɔgɔn kunbɛn kunun ka kuma k'a fɔ k'u ye ɲangini ninnu wuli parce que mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko munna Mali ni Burkina b'a la halisa mais an ka ɲɛmaaw ɲɔgɔn ye caman tun bɛ an ka ɲɛmaaw tun tɛ se ka taa ala wariko ta y'o sira ye UEMOA ta la ani CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la bon Niger ta bɛɛ b'a dɔn ɲangini min tun b'olu kan ani Laginɛ fana
mais sisan u ye min fɔ ko ɲɔgɔnye min bɛna kɛ CEDEAO la ko jamana minnu tun dulonnen don minnu tun ɲanginen don k'olu yɛrɛ k'u b'u bɛɛ wele u bɛɛ ka na ko barisa ɲangini ninnu bɛɛ wulila voilà donc an b'o yɔrɔ de la sisan donc maintenant la balle est dans le camp de l'AES et puis de la Guinée donc an b'an sigi de k'a lajɛ min bɛ fɔ barisa jamana ɲɛmaa dɔ fana bɛ yen min bɛ taama ɲɔgɔnya la jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Togo président ye Faure Gnassingbé en tout cas ale kɔni bɛ taama ɲɔgɔnya la Burkina Mali Niger ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ donc an b'a dɔgɔkun nata in na je crois k'an bɛ kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ. D'accord Boubacar mais a ka tagama c'est pas officiel parce que a bɛ na ka taa jamana dɔ la mɔgɔ c'est tɛ bɔ a officiel kalama parce que CEDEAO ka ɲɔgɔn ye laban na u ye médiateur saba ɲɔgɔn de choisi ale b'o la Patrice Talon tun b'a la o bɔra la ani Madabio Sierra Leone ani sabanan bɔra kɔnɔ u ye mɔgɔ saba de choisi mais ale de n'u bɛɛ ka di sɔrɔdasi fanga minnu bɛ yen ale de n'u saba bɛ ɲɔgɔn bolo an yɛrɛ b'a dɔn a ye nali caman kɛ yan voilà bon et puis hali fɛn de Bazoum den ka bilali ale de a ko ɲɛnabɔ fana. Jadu ko sɔn an y'a ye k'a fɔ ko Bazoum den ko n b'a dɔn a bɛ Togo voilà n y'a kila k'a fɔ a bɛ Togo ale de ye mɔgɔ bila ka taa nɔfɛ ale de y'a ko bɛ ɲɛnabɔ. ok donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka o farako ɲɛ o tɛ wa voilà donc sisan Boubacar an bɛna don kuma yɛrɛ mun na sisan wariko CFA an ta la an bɛna an ka monnaie créer an yɛrɛ ye ɲininkali bɛ yɔrɔ min na ka bɔ CFA la a ka ɲi wa ka monnaie kura créer est-ce que a ka ɲi donc sisan nin bɛɛ la an b'a fɛ ka ɲininkali kɛ ɲininkali fɔlɔ qu'est-ce que la politique économique politique économique yɛrɛ jumɛn ni voilà i ni ce i ka ɲininkali la politique économique ye bamanankan na o ye fɛɛrɛw de ye jamana bɛ fɛɛrɛ jumɛnw ta walasa k'a yiriwa politique économique nin kɔnɔ danfara bolofara caman b'a kɔnɔ mais a bolofara fanba fila a bɛ fɔ o ma la politique budgétaire et la politique monétaire politique budgétaire o ye jumɛn ye san o san e bɛ i ka jamana la yiriwa ni fɛɛrɛ mun i b'o fɛɛrɛ tigɛ a musakaw bɛ bɛn min ma i b'o jate bɔ i kan ka sɔrɔ min ladon fana walasa ka u musaka ninnu latɛmɛ ka u musaka ko o don musaka ninnu na i b'o fana jate minɛ donc i bɛna dépense minnu kɛ i kan ka sɔrɔ minnu kɛ i b'o jate minɛ k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ ni i bɛ dépense ka ca ni sɔrɔ ye i b'a fɔ ne ka dépense ninnu u ka gɛlɛn ne ma n tɛ dɔ bɔ a la nka hali ni n ka sɔrɔ t'a bɔ n bɛ taa juru ta k'a dafa a bɛ fɔ o ma ko politique budgétaire donc san o san i b'o o de jate minɛ o la ni gouvernement y'o jate minɛ o bɛ taa da assemblée kɔrɔ assemblée fana b'o sɛgɛsɛgɛ yala gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔ yala an b'a fɛ ka baara ɲɛnama fɛn fɛn boloda Mali kɔnɔ n'o ye ka an ka administration k'u labalo ka fonctionnaires sara ka tila ka u lataama ka tila ka an ka siraw dilan ka tila ka an ka école dilan k'an ka bɛɛ sara donc investissement ani fonctionnement n'o ye baara gilinw k'u ta kɔnɔ et puis jamana yɛrɛ bɛ labaara ni fɛn min fɛnɛ n'o ye fonctionnement ye k'o fɛnɛ ta k'o bɛɛ jate bɔ k'o da an ka sɔrɔ la yala an ka sɔrɔ b'a bɔ wa an b'a fɔ an ka sɔrɔ t'a bɔ nka ninnu fana ka gɛlɛn ma o de la jamana bɛɛ kɛlen don k'i sinsin fɛn dɔ bi kan sisan a bɛ fɔ o ma ko le déficit budgétaire systématique c'est-à-dire que i ka sɔrɔ t'a bɔ nka musaka ninnu ka gɛlɛn ma n b'u to yen n bɛ taa juru ta sugu la n ka bankuw fɛ n teriw fɛ walasa ka san latɛmɛ o ye politique économique bolofaraba ye politique économique bolofara filanan o ye politique monétaire ye o ye wari min bɛ kɛ ka nafolo ka sɔrɔ baara adamaden farisogo kɔnɔ jeli bɛ anw na balo cogo min wari fana bɛ sɔrɔ jamana sɔrɔ la balo cogo la bari fɛn fɛn bɛ
dilan fɛn fɛn bɛ cakɛ fɛn fɛn bɛ an bɛ fɛn fɛn kɛ o bɛɛ bɛ jate wari la fɔlɔ a bɛ fɔ ko wari ye fɛn ye min bɛ kɛ ka jate bɔ fɔlɔ ensuite an bɛ jago fɛn fɛn k'an ni ɲɔgɔn cɛ o jago in bɛɛ fana bɛ kɛ wari la ni wari ye n'an fana ye sɔrɔ kɛ k'an bɛ bilankɔrɔ kɛ n'a bɛ f'o ma ko épargne ani réserve o bɛɛ bɛ kɛ ni wari nin ye wari in fana o politique monétaire nin o généralement o bɛ ta k'o kalifa banque centrale de la ni banque centrale b'i fɛ yen Mali ta la ani jamana seegin min jɛnnen don UEMOA la n'u bɛ BCEAO kɔnɔ u bɛɛ kɛlen don k'u ka politique monétaire k'o kalifa BCEAO la a kalifa kun ye min y'a dɔn ni joli cayara adamaden farisogo la i bɛ bana ni jeli dɛsɛ fana kɛra i bɛ bana donc sɔnkun bɛ yen ka jeli laboli farisogo kɔnɔ ka ɲa walasa jeli kana dɛsɛ jeli kana caya o ye banque centrale ka sigikun de BCEAO sigikun de ye nin ka wari kɛ ka wari labila jamana seegin bɛɛ ka bolo kan walasa u k'u mako ka ɲa wari kana dɛsɛ wari fana kana caya kojugu n'a cayara kojugu a bɛ tiɲɛni kɛ n'a dɔgɔyara fana an tɛ yiriwa donc o politique senba fila in olu de ye politique économique jɔ senba fila ye dɔwɛrɛw bɛ yen n'o ye politique fiscale ni fɛnw ye olu fana bɛ dɔ ninnu dafa mais a fanba ye ninnu ye donc o kɔrɔ ye min ye sisan bakuruba fɔ la sɔrɔ walasa sɔrɔ ka yiriwa f'i ka fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛ nin bɛɛ de a bɛ fɔ o ma politique économique n'i ma jate minɛ yan'a i k'a kɛ i k'a boloda i bɛ se k'a jɛ f'i k'i sigi k'i hakili jagabɔ kosɛbɛ k'a jate minɛ. ok Boubacar bisu na n b'a dɔn vraiment mun sigilen don o ko o wuli k'o jɔ i y'a faamu an bɛna faamuyali caman sɔrɔ nin ye Dawuda Musa Kɔnɛ ka hakilina ye an bɛna professeur Jalo o ɲininkali kelen ye e bɛ se ka mun fɔ. ok politique monétaire ye min y'an bolo politique économique fɛɛrɛ ni dabaliw de don gouvernement bɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ walasa hakilina min b'o la n'an b'a fɔ o ma objectif walasa ka t'i bolo da o kan donc o hakilina an b'a ye o ye ka sɔrɔ yakubaya de c'est la croissance économique walima fɛn dɔ binna gɛlɛya dɔ binna jamana économique kan walasa k'o gɛlɛya nin bɔ yen o fɛn fila de don ka yakubaya walima gɛlɛya dɔ bɛ yen ka gɛlɛya min wuli fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn bɛ tigɛ o kɔnɔna la o bɛɛ ye politique économique de ye voilà donc o politique économique jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ka caya ministère des finances de bɛ parce que ministère des finances ni économie jamana caman na u tɛnkunnen don ɲɔgɔn na ale de b'o o politique ale de bɛ o lawaleya ale de b'a lawaleya mais maintenant min ye banque centrale ta ye banque centrale ta ye tɛ dɔwɛrɛ ale bɛ politique monétaire de conduit c'est à dire ka wari dilan ani wari hakɛ min bɛ jamanadenw bɛ u mago dilan wari hakɛ min na ko o quantité a caya k'o jateminɛ ani ka wari ni wari wɛrɛw cɛla o sɔngɔ n'an b'a fɔ o ma taux de change k'o contrôler ale ka baara ye o de ye donc n bɛ se ka o de fɔ fɔlɔ taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka an bɛna détail wɛrɛw di banque centrale ka baara kan o kan. ok Boubacar nin ye professeur Musa Jalo ka kuma an bɛna Modibo fan fɛ Modibo o ɲininkali kelen ye a kura mun bɛ wala. non n kumaɲɔgɔnya o y'a bɛɛ fɔ barisa on va pas réinventer la roue n y'a ɲɛfɔ cogoya min na o de don sɔrɔ bɛ ɲini cogoya min na ani ka yakubaya cogoya min na o de ye politique économique ye n'i y'a lajɛ jamana bɛɛ kɔnɔ jamana ɲɛmaa bɛɛ n'a bɛ fɔ a ma ko autorité politique olu de bɛ politique publique sɛbɛn a kɛra kɛnɛya taasira ye lakana taasira ye o sɔrɔ taasira fɛ olu de b'a fɔ professeur Diallo y'a fɔ ko objectif an bɛ fɛ ka nin de kɛ mais objectif ninnu technicien sɔrɔ taasira fɛ technicien de b'a baara kɛ orientation politique a bɛ bɔ politique de la olu b'a fɔ ni i yɛlɛla nin programme quoi ou bien ni e bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ ni nin de ye e bɛna fɔ mais i ka technicien olu de bɛ sɔrɔ ta in o baara kɛ bon donc u y'a ɲɛfɔ cogoya min na jɔsen fila de don sɔrɔ taasira fɛ politique fiscale ou budgétaire o ye sariya sunba yɛrɛ de b'a fɔ
ko jamana n'i y'an ka constitution fɛn fɛn ta kabiri an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a b'a fɔ ko musakaw jamana san kɔnɔ musakaw kan ka jate minɛ mais sɔrɔ fana kan ka jate minɛ pour que ka se ka musaka ninnu kɛ ko wa u kan ka dafa fana ka dala kɛɲɛ n'a bɛ fɔ a ma ko équilibre budgétaire o bɛɛ de bɛ sariya sunba kɔnɔ o de la hali sisan élaboration du processus budgétaire a daminɛ na sisan parce que u b'a daminɛ premier trimestre de la san wɛrɛ ta de daminɛnen filɛ nin ye donc session budgétaire o ye octobre ye ni assemblée wasabulu mɔgɔw donna octobre la budget in min bɛna élaborer si min bɛna labɛn sisan o bɛ taa d'u ma jamana ka sɔrɔ a n'a ka musakaw bon o danfara a bɛ fɔ de ma ko déficit budgétaire bon déficit budgétaire in n'i y'a jate minɛ a bɛ presque jamana bɛɛ kɔnɔ o kɔrɔ ko musaka de ka ca ni sɔrɔ ye mais mun b'o kɛ barisa les besoins sont illimités mais les ressources sont limitées donc e yɛrɛ mana kɛ i bɛ fɛ ka fɛn caman kɛ mais a bɛɛ se t'i ye donc i bɛ fɛɛrɛw de tigɛ k'a lajɛ i bɛ se ka minnu kɛ sisan i yɛrɛ ka sɔrɔ kɔnɔna la donc o y'o ye donc politique fiscale in fɛn wɛrɛ tɛ ka jate minɛ recette fiscale bɛ kɛ mun ye recette budgétaire bɛ kɛ mun ye dépense budgétaire bɛ kɛ mun ye mais n'i ye an ka jamana ta Mali san 2024 kɔnɔ service ba fila de bɛ kɛmɛ sara la an ka recette fiscale kɛmɛ sara la olu jɔlen bɛ ni 90 ye o ye impôt ani douane kɛmɛ sara la sɔrɔ fɛn fɛn bɛ kɛ douane ni o ye impôt ni douane ye impôt kɛmɛ sara la 55 douane kɛmɛ sara la 37 ni 7 ɲɔgɔn i y'a faamuya bon trésor ni domaine ni fɛnw olu bɛɛ b'a la olu b'a tɔ dafa quoi donc maintenant danfara min bɛ n'i y'a jate minɛ danfara min bɛ sɔrɔ ani musakaw cɛ o bɛ juru ta de o déficit budgétaire in pour que k'a dala kɛɲɛ barisa jamana b'a fɔ de bon nin wari in tɛ n bolo yan sa mais hakili bɛ nin wari in ma nin waati in na o de la u b'a fɔ u bɛ taa marché financier kan n'a bɛ fɔ a ma ko marché des capitaux marché financier kan o fana ye banquesoba in ka sugu dɔ de ye investisseurs bɛ juru don jamana la n'i ye salon o ye banque jumɛn ye ayi banque tɛ dɛ marché de don sanni feere sugu de don wari bɛ minnu bolo minnu mago bɛ wari la olu bɛ na juru ta minnu bɛ fɛ ka wari juru don olu fana bɛ na mais an ka région mɔgɔw b'a la région wɛrɛ mɔgɔw b'a la banques b'a la adamadenw fana b'a la entreprises b'a la o suguba in de don salon Mali ye miliyari 1000 de juru ta CFA miliyari 1000 ani 12 2023 quoi 2023 kɔnɔna la o sugu in kɔnɔna la mais san 2000 ani 21 jamana 8 minnu jɛlen bɛ an ka warisoba in na parce que warisoba in de b'a garanti dɛ olu ye miliyari 18 de juru ta o sugu in na k'u ka musakaw dafa i y'a faamuya bon donc o ye politique fiscale ye donc danfara min b'a la o bɛ taa ɲini mais i bɛ se ka juru ta yɔrɔ wɛrɛ minnu ka sɔrɔ man ca kosɛbɛ olu tɛ se ka taa juru ta yɔrɔ bɛɛ politique monétaire in warisoba n'a bɛ fɔ a ma ko banque centrale o de b'o bila sen kan n'i ye banque centrale lajɛ banque centrale bɛɛ la fɔlɔfɔlɔ an hakili bɛ min na an ka waati la sisan officiellement o ye banque d'Angleterre de ye Angleterre de ye warisoba in créé fɔlɔ juillet kalo tile 27 san 1694 27 juillet 1794 olu ye de banque d'Angleterre créé o 1694 banque d'Angleterre créé ale de ye banque centrale fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ kabiri wari biye ninnu imprimé bon donc anw ka banquesoba in a bɛ fɔ de ko BCEAO Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest mais banque centrale min don jamana 8 de jɛlen don jamana 8 in jɛlen don a ɲɛfɔra cogoya min na u y'u ka musakakow kalifa ale banque in na donc ale de bɛ wari biye ninnu dilan min b'i poche kɔnɔ ani warimisɛn ninnu ale de b'u dilan ale de b'u bila circulation na a bɛ fɔ de ma ko masse monétaire in ye billet ani pièce de banque ani
minnu bɛ ye n'olu bɛ sɛbɛnni kɛ barisa wari ye fɛn fila de ye monnaie n'a fɔra ko monnaie ye fɛn fila de don monnaie fiduciaire ani monnaie scripturale fiduciaire o kɔrɔ ko monnaie n dalen bɛ min na n bɛ se ka min minɛ n bolo o ye wari billet ye o ye wari misɛn ye mais scriptural o ye papier de ye i ye chèque kɛ o i ye carte électronique bɔ o i ye orange money kɛ o olu bɛɛ ye argent électronique de mais o bɛɛ bɛ banque centrale de ka bolo kan barisa banque centrale in ye banque fana ka banque de ye ale de fana bɛ juru don banque an bɛ taa juru ta banque minnu fɛ mais fɛn fila de b'ale bolo pour que ka se monsieur Kone y'a ɲɛfɔ ka ɲɛ wari ni wari min bɛ bila circulation na min bɛ bila jamanadenw ka bolo kan a kan ka bɛn minɛnw de ma sanni feere kama donc ni banque centrale y'o kɛ fɛn fila de b'a bolo a bɛ n'a fɔ accélérateur ni frein donc par exemple taux d'intérêt i b'a dɔn taux d'intérêt ye min ye n'i bɛ taa juru ta tɔnɔ min bɛ fara a kan banque centrale de b'o fixer parce que ale bɛ juru don banque la n'ale y'a fɔ aw b'a juru ta ne fɛ nin na olu fana n'olu b'a feere wari e bɛ taa juru ta olu fɛ olu fana b'o fɔ k'u ka tɔnɔ fara a kan i y'a faamuya donc ni taux yɛlɛla o kɔrɔ k'u bɛ fɛ ka juru gɛlɛya mais n'u y'a jigin o kɔrɔ k'u bɛ fɛ mɔgɔw ka taa juru ta banque centrale ka baara y'o de ye donc ale bɛ jatew de minɛ k'a lajɛ est ce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an tɛ wari dɔɔni lase jamanadenw ma n'u pour que u ka se ka baara dɔw kɛ ou bien wari ka ca jamana kɔnɔ kojugu an tɛ dɔɔni bɔ a la o n'a ɲɔgɔnna bon ani taux de réserve o ye laban ye n bɛ bɔ kuma la yan taux de réserve o ye banque privée banque minnu bɛ juru don mɔgɔw la olu fana bɛ wari de bila banque centrale kɛrɛfɛ barisa banque centrale bɛ juru don olu la o ye garantie sugu dɔ ye donc ni banque centrale ko an bɛ dɔ fara aw ka réserve kan a ye na ni garantie a ye dɔ fara aw ka garantie kan ka na n'a ye donc n'o kɛra u bɛ wari dɔ sama ka bɔ mais n'u bɛ fɛ ka wari dɔ ka don jamana kɔnɔ u bɛ dɔ bɔ o réserve ninnu na bon o de ye politique économique ye politique fiscale ani politique monétaire. D'accord. Boubacar, vraiment i ma ye maa saba min filɛ voilà vraiment o hakili juru cannen don kosɛbɛ voilà o bɛ faamuyali kɛ kosɛbɛ merci donc ɲininkali fɔlɔ b'i bolo. ok donc o b'a to monsieur Kone n bɛ taa e fanfɛla la i n'a fɔ Modu Makalu y'i da tu monnaie la sisan nɔ n n'o ɲininkali kɛ e la e yɛrɛ fɛ monnaie yɛrɛ fɛn sugu jumɛn a n'a ka jɔda ye fɛn jumɛn de jamana ka sɔrɔ la économie na. monnaie tubabukan na n'an b'a fɔ a ma wari bamanankan na jɔdaba de b'a la jɔdaba bɛ wari la bari n y'a fɔ cogo min na wari jɔda bɛ joli la farisogo ma cogo min na jɔda bɛ wari la jamana sɔrɔ ma o cogo la wari ye fɛn ye min ye minɛn de ye min b'a to mɔgɔ bɛ da la fɔlɔ bɛɛ dalen don wari la fɔlɔ bari wari a sinsinnen don fɛnw de kan fɛn mun ye lakikaw ye n'o ye sanu ni fɛnw ye a dilanna ka kɔnsɛmɛ olu la fɔlɔ ensuite wari ye fɛn ye min sinsinnen don jamana ka sɔrɔ de kan misali la n'i ye sɔrɔ fɛn fɛn kɛ ka ca kɛ ka kɔɔri sɔrɔ ka ca kɛ ka sanu bɔ ka ca kɛ ka ɲɔ sɔrɔ sɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ o bɛɛ de jateminɛlen don o ni wari hakɛya min kan ka bɛn o ma k'o de bila aw ka bolo kan c'est parce que sɔrɔ ninnu fana bɛ yen ko da kɛlen don wari la parce que wari fana ni sɔrɔ ninnu tɛ yen wari tɛ kɛ yen ni sɔrɔ ninnu bɛ yen n'u fana jate ma dɔn c'est que sɔrɔ tɛ yen donc wari de b'a to sɔrɔ nin bɛɛ bɛ jate fɔlɔ donc a bɛ fɔ o la ko c'est un instrument de mesure sɔrɔ wari fana a b'a to ni e b'a fɛ ka i ka ɲɔ feere ne ma ne b'a fɛ ka e ka ɲɔ san walima sukaro san an b'a ɲɛnabɔ ni mun ye an b'a ɲɛnabɔ ni wari de donc wari fana ye minɛn ye min b'a to jago min b'a to sanni feere o bɛ ɲɛnabɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni i ye sɔrɔ kɛ e t'a dɔn n'i bɛna taa tarawelekaw bɛ taa dɛgɛni senni u ka so kɔnɔ k'a bila yen mais dɔ bɛ se ka na ta o kɔ i fana bɛ se ka t'i ka sɔrɔ mara k'a kɛ wari ye ka taa mara o mara yɔrɔ bɛ yen komi i bɛ se ka don sanu na fana ka taa mara bon sanu fana wari fana b'a to sanni ani feere o ka kɛ jamana sɔrɔ o ka da dɔn en même temps ni sɔrɔ b'i bolo n'i b'a fɛ ka bilankɔrɔ kɛ ka mara ka kɛ wari in na
o y'a wari ka ɲaci ba saba de dɔ wɛrɛw bɛ yen mais a bɛ ɲaci ba saba de ɲa wari n'a t'i bolo i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ wari k'a tɛ mankan fɛnɛ fɛ wari ko sɛbɛnnankoba de don n'i sera i ka wari la baara cogo la k'a lasago ka ɲa k'i ka wari tɔpɔtɔ ka ɲa i ka jamana bɛ yiriwa mais n'i ka wari fana loso la sabula hali n'i sira ka baara kɛ a bɛ kɛ fu y'i bolo donc wari ɲaciba de bɛ wari la jamanaw bolo walasa ka wari ka to ka se ka ni ɲaci ninnu kɛ ka ɲa fɛɛrɛw de bɛ tigɛ n'o fɛɛrɛw tigɛra a bɛ f'o ma ko politique monétaire a bɛ jɛn ka sɛbɛnni kɛ an ka wari bɛ mara cogo jumɛn na an ka wari bɛ falen cogo jumɛn na an ni jamana wɛrɛw cɛ an bɛ an ka feerew kɛ cogo min an jamana wɛrɛw cɛ an ka wari ni wari wɛrɛw cɛ u bɛ falen bɛ k'u la cogo min na a b'o bɛɛ jateminɛ a b'a ka wari marali a n'a lasakoli a n'a labaarali o bɛ kalifa banque min na n'o ye banque centrale ye o bɛ nin bɛɛ jate bɔ n'a y'a jate bɔ a b'a da a ka ministre des finances kɔrɔ u bɛɛ bɛ sɔrɔ ka jɛn a kan ka sariya ta an ka wari bɛ labaara nin cogo la min wari min b'an kunna sisan o ye CFA ye CFA nacogo ayiwa o ka jan dɔɔni. D'accord, mais a ye ɲininkali kɛ yɔrɔ min na wari voilà le rôle la monnaie a jɔyɔrɔ ni jɔyɔrɔba saba de fɔli de filɛ nin donc n b'a dɔn ɲɔgɔn bɛ se k'a tɔ dafa kosɛbɛ an bɛ tila ka segin ka na i ma CFA ta fanfɛla la donc monsieur Diallo n bɛ o yɔrɔ ɲininkali fana tengo e la e yɛrɛ bolo monnaie fɛn jumɛn de don wa jɔda jumɛn de b'a la jamana ka sɔrɔ la. Ok, donc n'an ko an bɛ kuma monnaie yɛrɛ kan e ye ɲininkali min fɔ an bɛ se k'a ci fɛn caman ye i ka ɲininkali b'a jira monnaie ka fonction ye jumɛn ye a bɛ jɔda jumɛn b'a la parce que n'o bɔra yen wari bɛ dilan cogoya minnu na wari bɛ garanti cogoya minnu na o ka bon ma da la ni wagati m'an bolo n'an bɛna se k'o bɛɛ kuma kɛ nka a ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ n'o ye monnaie ka fonction ye mɔgɔw bɛ fonction lawaleya la u bɛ jɔda saba de fɔ wari la u b'a fɔ ko c'est un intermédiaire des échanges c'est-à-dire que e ni ne cɛ la sisan e taara lɔgɔfiyɛ la i ka bakɔrɔni b'i bolo ne ka malo bɔrɔ bɛ n bolo wari de bɛ k'an camancɛ la parce que e ka bakɔrɔni e b'o de feere o wari ka sɔrɔ ka ne ka ɲɔbɔrɔ san donc wari bɛ sanni feere a fɔlɔ a bɛ sanni feere de nɔgɔya adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o y'o fɔlɔ a filanan c'est une unité de compte a bɛ sɔngɔ de sigi wari bɛ sɔngɔ de sigi k'a fɔ ɲɔ kilo ye dɔrɔmɛ 100 ye walima sogo kilo ye 400 ye sɔngɔ de bɛ sigi wari de bɛ sɔngɔ sigi walasa mɔgɔ bɛ se ka falen kɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'a fɔ de ma ko unité de compte don a sabanan traditionnel o ye réserve de valeur de c'est-à-dire wari b'i permettre e y'i ka ɲɔ sɛnɛ i y'i ka malo sɛnɛ tɔni 10 don tɔni 100 don o marali o ka gɛlɛn nka n'i taara feere sugu la a wari min b'i bolo o wari marali i bɛ se k'o wari mara n'a ka di i bɛ taa bila banque la i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ an balimaw u b'a bila boîte kɔnɔ ka fɛngɛ nka a marali ka nɔgɔ ni malo ou bien ɲɔ tɔni 100 kɔni marali ye donc c'est un instrument de réserve de valeur mais o bɛɛ kɔfɛ o fonction saba in kɔfɛ o traditionnel de an b'a dɔn an ka diɲɛ bɛ ka taa cogoya min na an b'a fɔ économie moderne na wari ye minɛn de ye c'est un instrument de politique économique et commerciale minɛn de don min bɛ marabagaw tɛgɛ kɔnɔ n'a ka d'u ye u bɛ fɛ ka fɛn min kɛ jamana sɔrɔ la u b'o kɔ a la n'a ka d'u bɛ wari labila an b'a fɔ o ma assouplissement quantitatif dɔ fara sara ni fɛngɛw kan tout ça ou bien ka travaux baw kɛ mɔgɔw bɛ na u bɛ sara donc wari bɛ labila mɔgɔ ni wari labila la ni wari b'i bolo mɔgɔw bɛ sanni ni fɛngɛw kɛ donc a bɛ entreprise labaara donc économie bɛ sɔrɔ bɛ yakubaya ou bien n'a ka d'u ye n'u bɛ fɛ ka wari quantité fɛnɛ k'a dɔgɔya par exemple sɔngɔw yɛlɛla fo ka se niveau dɔ la inflation dans un contexte inflationniste u b'a se ka ɲini ka wari min bɛ quantité circulation na k'a dɔgɔya u bɛ se ka politique d'austérité kɛ par exemple ka impôt ni fɛngɛw yɛlɛ ou bien comme Modibo y'a fɔ cogoya min na banque centrale instrument dɔ de b'ale bolo o la
instrument ba saba de bɛ banque centrale bolo la walasa ka dɔ fara wari quantité kan circulation walasa ka dɔ b'a la a da sera min ma a sera le taux de réserves obligatoires ɲɛ bɛ banque fɛn o fɛn n'a kɛrɛfɛ u ka compte de banque centrale la donc banque centrale bɛ se k'u jagoya u ka réserve min u ka dɔ fara o kan o montant la ni dɔ fara o kan a bɛ dɔ de bɔ banque ka encaisse la donc a bɛ dɔ b'u ka juru dili capacité la o y'o fɔlɔ ye a filanan il y a le taux le taux directeur, le taux de base bancaire. Banque bébé juru di ka daw de kan. Ni banque yo yele, juru bébé geleya. Donc mɔgɔ se ka ni juru gɛlɛyara, juru tabaga bɛ dɔgɔya dɔɔni. Voilà, ni juru sɔngɔ fɛnɛ binna, taux d'intérêt fɛnɛ binna, mɔgɔ caman b'a ɲini ka juru ta. Donc wari bɛ bila circulation. Donc a sabanan instrument, ça c'est l'open market quoi. Cette banque centrale yɛrɛ bɛ se ka jigin directement sugu kan ka titre san. Donc n'a ye titre san. Ale mana sa ale bɛ wari de di o. Donc wari de bɛ bila circulation na dɔ bɛ fara quantité kan. Donc o fɛn ninnu de bɛ yen mais wari n'an ko an b'a bɛ développer yan. temps permettait voilà k'a fɔ mais ne bɛ accent kɛ min kan ne yɛrɛ bɛ n sintin yɔrɔ min kan o tɛ wari fonction fɔlɔ saba nin ye dɛ n ye min fɔ fɔlɔ i n'a fɔ ka sɔngɔ sanni feere nɔgɔya ka sɔngɔ sigi walima ka se ka fɛnw bɔ n tɛ mais wari fonction min économie moderne na wari ye minɛ de c'est un instrument très redoutable entre les mains dirigeants tɛgɛ kɔnɔ pour que ka se ka sɔrɔ yakubaya ou bien ka se ka sɔrɔ yakubali ka a ralenti frein de don i n'a fɔ ko ne y'a fɔ cogoya min na frein de don gouvernement tɛgɛ kɔnɔ donc n bɛ se k'o de fɔ fɔlɔ. Ok, d'accord. Basi de an bɛ tila ka segin ka n'i ma Modibo Magalo i ye tɔw ta mɛn sisan nɔ donc bɛɛ pratiquement donc u ye min fɔ sisan nɔ o mɔnɛ ye fɛn min ye donc ni e fɛnɛ bɛ se fitinin min don a la n'i bɛ se k'o fara kan ani jɔsen min b'a la jamana ka sɔrɔ la. Jɔsen wɛrɛw t'a la o y'a bɛɛ fɔ ka ban jɔsen minnu b'a la o y'a fɔ fonction minnu b'a la vraiment et puis ale donna détail la open market tout ça open marketing i b'a mɛn ko Mali ye jeudi tɛmɛnen je crois qu'an ye miliyari 27 sɔrɔ trésor taara miliyari 27 ɲini open market marché la donc jamana bɛɛ de b'a kɛ. mais hakɛ to quoi open marketing. Open market c'est le marché ouvert c'est-à-dire ça il est pas de sugu dayɛlɛlen banque centrale yɛrɛ bɛ jigin directement banque mondiale yɛrɛ bɛ se ka sanni ni feere kɛ quoi parce que wari b'ale ale de bɛ wari dilan wari sugu quoi marché des capitaux donc wari sugu fana b'a d'a ma mais on y'o de f'i ɲɛna o ne k'i ma ko Mali ye miliyari 1012 juru ta wari sugu la marché des capitaux mais banque centrale de b'o marché in garanti o banque centrale de b'o kɔfɛ jamana minnu tɛ CFA tɛ minnu bolo olu tɛ se ka taa wari ta o sugu in na o jamana 8 in dɔrɔn de bɛ se ka taa wari in ta sugu la. donc Modibo donc c'est pour cela tile filanin na an y'a ye ko banque mondiale nana wari dɔ di i y'a faamu dɛ. bon o ye fɛn wɛrɛ ye o tɛ kelen ye o ye fɛn wɛrɛ ye mais u bɛ ɲɔgɔn na parce que n'i ye banque mondiale nalen c'est que kow ka fisa. d'accord ni fɛnw bɛɛ bloqué len don ni n'i ka banque centrale bɛ ɲɔgɔn na généralement i tɛ banque mondiale ye. ok d'accord o faamuyara ok. voilà donc o fɛn ninnu ale ye taux directeur min fɔ o ye banque centrale ye objectif dɔ de fixé k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ parce que fɛn fila de don fo k'an a jateminɛ munna banque soba in ni ministère des finances bɔlen don ɲɔgɔn na parce que banque soba in de bɛ wari dilan dɔ in de ka musakaw ka ca n'a ka sɔrɔ ye ne olu fila donnen don ɲɔgɔn na mais ni e b'a dilan ni dans frontière min b'u cɛ i tɛna o ta k'o bila o nɔ la donc o man ɲi sɔrɔ ma jamana kɔnɔ o de la u b'u bɔ ɲɔgɔn na banque soba in b'a dan de ma complètement donc a bɛ fɔ ko autonomie mais a bɛ dépend mais parce que min bɛ banque centrale ɲɛ ma autorités de b'a nommer gouvernement de ta ye banque centrale ye mais il faut que banque centrale k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ politique ko ma don a la somɔgɔya ko ma don a la fɛn ma don a la o de la banque centrale b'a dan ma parce que baara minnu bɛ kɛ olu bɛ kɛ à court moyen et long terme sɔrɔ ta de don n'i ko k'i bɛna politique jatew ni mɔgɔ wɛrɛ ka fɛnw jateminɛ a la dɔrɔn a bɛ jamana sɔrɔ firi donc o de la u fila bɔlen don ɲɔgɔn na. donc c'est à dire n'an y'i faamu sisan o kɔrɔ k'e b'a fɛ k'a dɔn fɔ nin an b'a fɔ o ma ministère de l'économie et puis maintenant ministère des finances. ministère des finances o ye généralement ministère du budget de ye o ye
et politique fiscale dɔrɔn de donc tuma dɔ la u b'a bɔ ɲɔgɔn na fana ministère de l'économie o ye sɔrɔ bɛɛ ta ye i n'a fɔ a ɲɛfɔra yan cogoya min na finance o ye ministre délégué chargé du budget donc généralement o ye ministre du budget de ye quoi musaka ni sɔrɔ dɔrɔn mais n'i y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ a bɛ Mali la yan cogoya min na i b'a bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn kan bon ne yɛrɛ ɲɛna o de ka fisa barisa a bɛ marge de manœuvre d'i ma pour que ka se ka fɛn caman kɛ quoi. I ye kumaba fɔ dɛ c'est que k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ anw arranger quoi. mais o de bɛ yan économie et finance. mais conseil na ya fanga min bɔra yen an kun ministre des finances ministre de l'économie bɛ yen ani ministre délégué chargé du budget o kun bɛ yen fɛnɛ. non tɛ kosɛbɛ ne kɔni ɲɛna kosɛbɛ tɛ mais o kɛra parce que il y avait un premier ministre qui était ministre des finances a tɛ se ka baara kɛ quoi. donc f'a ka mɔgɔ de bila a kɛrɛfɛ dankan bila a kan min b'a baara kɛ mais normalement bon ko n'a cogo don quoi. voilà. Donc, monnaie, il y a une fois que ça vient de monnaie, voyez, et d'anaïde, confiance. Fiduciaire, avec le latin de la fiducia, confiance. Nene que me fladé ma, fait qu'à donc à fois, c'est que me fladé ça. Ouais. Donc, l'argent a pouvoir libératoire, la monnaie. Mais ni e ma da ne ka wari la ne bɛ min di e ma ni e ma da la k'a b'o sɔrɔ professeur Diallo ye fɛn dɔ fɔ ko réserve de valeur a ye min fɔ ko i y'i ka fɛn feere a wari i y'a bila yen mais ni wari jasilen don i y'a feere min na i t'o sɔrɔ a la bilen o de la a bɛ fɔ banque centrale ka baara ye min ye la stabilité des prix fɛnw sɔngɔ kana yɛlɛn kojugu fo fɛnw ka bɛn minanw de ma sɔrɔ ka bɛn minan minnu bɛ yen fɛnw sɔngɔ kana yɛlɛn kojugu kana jigin kojugu o de b'a to jatew bɛ se ka bɔ banque centrale ka baara yɔrɔ o de fɔra ko frein ani pédale bɛ yen donc n'a bɛ accélérer n'a sumayara u bɛ pédale minɛ pédale digi n'a teliyara kojugu u bɛ frein minɛ dɔɔnin donc u b'a layɛlɛ k'a lajigin pour que a ka se ka fɛn donc ni fɛn inflation in mais bɔ kuma la n'o yɔrɔ ye banque centrale yɛrɛ ka objectif ye inflation de ye fɛnw sɔngɔ kana yɛlɛn kojugu. Et indice minimum, on va faire comme indice harmonisé des prix à la consommation. Institut national de la statistique de B, à l'ébé jaté des mineurs. Fin keme woro bidrou de B, variété de produits. Ou bien fin nous sont wata. Au-delà, on va finir la inflation est la ligne ou bien adjira. 650 variétés. Banque centrale bude utiliser o donc o de inflation donc banque centrale ka objectif la BCEAO ta ko kɛmɛ sara la fɛnw sɔngɔ kana yɛlɛn tɛmɛ kelen fo saba mais covid nalen ani gɛlɛya minnu nana sanfɛ inflation mais an ka yɔrɔ taara fo 12 la k'a sɔrɔ Mali furadama yanni san 2020 cɛ an ma deli ka tɛmɛ 2 kan kɛmɛ sara la mais n'i ye fɛn ta Europe Banque centrale européenne, olu ko kɛmɛ sara la k'u ka fɛnw sɔngɔ kana yɛlɛn ni fila ye olu fana taara fo 10 na américain ko kɛmɛ sara la ko a kana yɛlɛn ni fila ye olu taara fo 9 na donc mɔgɔ si ma se ka inflation maîtriser o gɛlɛya de o gɛrɛntɛ de bɛ diɲɛ bɛɛ kan sisan halisa parce que taux d'intérêt yɛlɛlen don pour que ka inflation in lajigin bon n'o yɛlɛla a bɛ gɛlɛya lase juru ta ma bon n'o dun kɛra entreprise ni ménages bɛ difficulté sɔrɔ donc sisan an bɛ jateminɛ na k'a fɔ peut-être que fɛnw sɔngɔ jiginna dɔɔni peut-être que i b'a ye taux d'intérêt ninnu bɛna jigin dɔɔni donc o baara ninnu bɛɛ de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la wari ko kuma in man nɔgɔn puis fɛn dɔw bɛ yen i tɛ se k'a fɔ barisa Amérique u ko la deuxième personne la plus puissante des États-Unis c'est le gouverneur de c'est le président de la Federal Reserve Bank c'est-à-dire u ka banque soba o ɲɛma ni Amérique président bɔra yen ale de kumakan lamɛnni bɛɛ ta ye barisa il suffit k'a ka kuma kelen fɔ wari sugu marché financier ni fɛnw ani wariw yɛrɛ dollar bɛ yɛlɛn ka jigin ani marché financier bɛ ani bourse bɛ yɛlɛn ka jigin ale ka kumakan ye kelen dɔrɔn d'accord donc minnu bɛ wari baara la i b'a ye an ka banque centrale mɔgɔw i t'o kumakan mɛn voilà parce que doniba de b'u kun donc u b'u kɔlɔsi donc i bɛ kuma sugu bɛɛ mɛn réseau ni fɛnw kan mais u tɛ réagir parce que vraiment u tɛ se k'u da don kuma bɛɛ la. ok Boubacar vraiment n'i ye an ye ɲininkali nin kɛ faut que an ka dɔn fɔlɔ mɔnɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ wari ye fɛn ye donc an ka sɔrɔ k'an da don. Dawuda n bɛna i fan fɛ
a kuma cayalen don an ka bɔ CFA la an b'an ka monnaie créer an yɛrɛ donc vraiment nin kuma nin a donni don fan bɛɛ i y'a faamu donc vraiment an b'a fɛ ka ɲininkali min kɛ sisan quitter le CFA mais k'an ka monnaie créer quels sont les avantages et les inconvénients ayiwa i ka kuma in i ka ɲininkali gɛlɛn n b'a ɲini bɛɛ fɛ dɛ a bɛɛ k'a lamɛn dɛ voilà parce que bi a kuma don cayalen don dɛ an ka bɔ CFA la an k'an ka wari yɛrɛ créer an yɛrɛ ye bon kɔlɔlɔ nafa avantage b'a la wa donc inconvénient b'a la wa voilà ɲininkali faamuyara o parce que bi c'est les grands économistes qui sont là wari min b'an bolo sisan n'o ye an jamana seki min bɛ farafinna tile bi yan fan fɛ an jɛnnen bɛ UEMOA la ani jamana wɔɔrɔ bɛ farafinna cɛmancɛ la an n'olu fana jɛnnen olu fana bɛ CFA in na jamana kelen bɛ yen ko Comore kɔgɔjida la o fana bɛ CFA in kɔnɔ ayiwa an jɛnnen don CFA in na jɛkuluba dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko zone franc anw jɛnnen don UEMOA kɔnɔ UEMOA ni an fana jɛnnen don zone franc kɔnɔ ani n ye saba fila min fɔ dans la zone franc ani Faransi de jɛnnen don CFA in na an ka tɛmɛ kɔrɔlen kan sinon o fɔ man di mun an ka tɛmɛ kɔrɔlen o fɔ man di CFA in nana cogo min na a ma na ɲuman kama a nana Faransi ka ɲuman kama ok a t'a ka kuma dɛ c'est à dire que ka kɛlɛ to sen na deuxième guerre mondiale to sen na Alimanw sera Faransi la ka Faransi fankelen bɛɛ minɛ fo gouvernement bolila ka jigin ka na i sigi Vichy ka Paris to donc u ye armistice signé k'u sɔnna ko Allemagne ser'u la Allemagne fana u ka wari min tun b'u ka yɔrɔ la waati a y'a dévaluer ka tila ka wari sigi Faransi kun min ni CFA bɔlen don walasa ka Faransi sɔrɔ k'a bɛɛ sama ka taa Allemagne n b'a fɔ o ma ko la monnaie nantie bon maintenant kɛlɛ nalen ban Faransi ye kɛlɛ yɛrɛ waati la depuis 1939 Faransi fana hakili jagabɔ ka CFA fana sigi a ka colonies kɔnɔ le franc des colonies d'Afrique kɛlɛ fana bannen k'o to a nɔ la yanni an ka so ma an ka CFA nana kalifa banque min na n'o o bɛ Sénégal ko banque du Sénégal o ye banque ye min sigira jɔnya tile an bamaka mun nana ka taa jɔnya kɛ tubabu mun tun y'u san k'u bila jɔnya baara la jɔnya nalen bɔ yen jɔnya binna min kɛ olu fana wulila k'u ma sɔn ko u bolokɔnɔfɛn min n'o tun ye jɔnw ye a fanba tun ye farafinw ye ko olu fantanyara bari a fɔra ko ka jɔnya dabila fɛn t'olu bolo tuguni ko ka u kɔmasegi d'u ma ko gouvernement ka u dédommager gouvernement de ye juru don wari d'u ma ka o wari fana ka u bɛnna la k'u kana banque dɔ sigi o banque ni u bɛ jago kɛ n'o ye o banque ni ka 6 millions de francs français à l'époque k'o don o kɔnɔ o ka ko capital ye et donc o de yiriwalen o de yɛlɛmana ka na kɛ o de nana BCEAO di donc ni ko an ka tɛmɛ kɔrɔlen dɔw o de la ni ɲɔgɔn fana tun bɛ Angleterre fɛ depuis colonisation waati mais ale fana tun ye zone cercling dilan a ye zone cercling dilan mais bɛɛ ka wari tun bɛ taa mara mais o labaaracogo o n'anw ta tɛ kelen ye an bɛna don a labaaracogo kɔnɔ sisan CFA in dilannen don an ni Faransi ni an ni ɲɔgɔn cɛ UEMOA la fɔlɔ ani Faransi cɛ CFA bɛ dilan Faransi Modibo y'a fɔ cogo min na a warimugu bɛ yen billet bɛ yen warimisɛn bɛ yen dɔw bɛ yen min fana bɛ sɛbɛn mais warimugu ani warimisɛnw olu bɛ dilan Faransi a dilannen don ka tila a tun tɛnkunnen don franc français la mais sisan a tɛnkunnen don euro la o kɔrɔ ye mun ye an ka jamana Tchèque in kɔnɔ
an bɛɛ bɛ jɛnnen don sefa la o ye kelen ye filanan sefa in a tɛnkunnen don euro la o kɔrɔ ko an y'a sefa kelen euro kelen o ye 655,957 euro kelen o bɛ bɛn 130 ani dɔrɔmɛ 1 ani buruburu ma o tɛ falen o tɛ jigi o tɛ yɛlɛ euro dun o bɛ jigi o bɛ yɛlɛ parce que wari ye fɛn ye wari tɛnkunnen don sɔrɔ de la ni sɔrɔ yakubara ni i ka sɔrɔ ka ɲi i ka wari kan ka farinya n'i ka sɔrɔ sinsinnen don i ka wari kan ka sankɔrɔta kosɛbɛ mais ni sɔrɔba tɛ ka jamana kɔnɔ e ka sɔrɔ i ka wari a kan ka fɛgɛya o ye ne ka jate faransi ni union européenne dun olu ka sɔrɔ u ka jamana ladilan cogo a sinsinnen don ka tɛmɛ an taw kan ne bolo o ye kɔlɔlɔba dɔ yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ an sinsinni euro an tɛnkuni euro la k'a fɔ ko euro kelen o ye 130 ni dɔɔni o tɛ falen o ye gɛlɛya dɔ ye o gɛlɛya bɔlen kɔ a la sisan bɛn kɛra a kan tɛnkuni in bɔra bɛn kɛra a kan ko ni an farala ɲɔgɔn kan ka sefa k'an ka wari ye k'an ka wari dɔ bɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ni jako bɛ kɛ ni kɔkanna ye o jako in n'o ye divisi di an ka kɔɔri ka feere sisan dollar la n'an ye kɔɔri feere dollar la o 50% a tun ka ca n'o fɔlɔ mais sisan 50% o de kan ka mara wajibi la trésor français la o ye gɛlɛya dɔ ye o bɔlen kɔ a la a fɔra ko faransi de bɛ wari ni garanti o garanti ni walasa k'o kɛ wari fɛn ni an ko ka 100,000 bɔ sisan an kan ka 20,000 k'o bila kɛrɛfɛ an tun bɛ 80,000 de bila kɛrɛfɛ pour que ka 100 sɔrɔ a nana jigin ka na se 100 la 20 na an sɔnna min ma o de la 94 u nana ka na dévaluation kɛ bari u tun dalen t'a la tuguni k'an bɛna se k'an ka wari min k'an bɛna se ka garanti e bɛ n ka wari garanti ni n bɛ 100 bɔ n bɛ 20 bila i fɛ yen donc mais an danna se 20 ma dɔrɔn u y'a dévaluer parce que u kuma d'anw na o fana ye gɛlɛya dɔ ye a fɔra fɛnɛ ko wari an ni faransi cɛ il y a libre circulation o kɔrɔ ye mun ye ni dans la zone euro ni hakɛ fɛn fɛn y'i ja e bolo yan i bɛ se ka bɔ n'o ye a ka taa baara kɛ n'o ye euro sefa euro jamana kan ni wari hakɛya fɛn fɛn bɛ ni mɔgɔ min fana b'a fɛ ka na wari bala baara an ka jamana kɔnɔ o bɛ na i bɛ bɔ n'a ye cogo min na i bɛ don n'a ye o cogo la dɔ tɛ fara la dɔ tɛ bɔ a kan a bɛ falen to kelen in de la o fana o da ka di tubabuw ni euro la parce que se b'olu ye ka na bɔ n'u ka nafolo ye ka na baara k'an fɛ yan seba t'anw ye ka bɔ n'an ka nafolo ye ka taa baara k'u fɛ yen o fana ye a gɛlɛya dɔ ye donc euro sefa sigilen don ninnu na n'i ko sisan o la ko sefa AES an bɛ se ka sefa garder wa an k'a garder wa ou bien an ka monnaie kura créer o bɛ ɲininkali jumɛn fɔ an bɛ se ka falen wa oui tiɲɛ don an bɛ se ka falen o droit b'an bolo ka sefa bila bi ka bɔ sini ka wari kura sigi sen kan o droit b'an bolo a droit b'an bolo union bɛnkan min bɛ yen o tɛ a bali a tɛ jamana si bali i ka to a kɔnɔ wajibi la na waati o waati ja i bɛ se ka bɔ o ye kelen ye maintenant n'i bɛ fɛ ka bɔ yala sefa bi ka n'i y'a i yɛrɛ ɲininka sisan n ka to ni sefa ye walima n ka bɔ wa o kɔrɔ ko yala sefa bɛ ka nafa ɲɛ anw ye wa ne bolo bi bi in na sefa tɛ ka nafa ɲɛ anw ye a tɛ ka nafa ɲɛ anw ye n'an fana tora a kɔnɔ an tɛ yiriwa ka da mun kan ka da fɛn saba kan fɛn damadama kan n b'a kumabaw fɔ du fait que an ka sefa a tɛnkunnen bɛ euro la ni euro yɛlɛnna ani sefa bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ni euro jiginna ani sefa bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ o bɛ mun kɛ o b'a to
an bɛ fɛn mun dilan an fɛ yan k'an b'a lasago kɔfɛ olu da bɛ gɛlɛya ka da mun kan n'i ye an ka sukaro dilan sukaro la sisan sukaro bɛ ka dilan Thaïlande walima jamana wɛrɛ ka kɔ kan an ka sukaro ani a sɔngɔ o ni sukaro min bɛ dilan kɔ kan jamana kɔnɔ min wari ka fɛgɛ n'an ta ye olu de bɛ tɛnku ɲɔgɔn na o de la mɔgɔw b'an ka sukaro bi to ka sukaro ba bɔ yan a tonnen bɛ to magasin kɔnɔ mɔgɔ si t'a san parce que a da ka gɛlɛn ni kɔkan bɔli ye wari dɔrɔn tɛ dɛ mais wari nɔ b'a la donc n'i ka wari sefa ka girin kojugu bari a tɛnkunnen de euro la o b'an ka sɔrɔfɛnw an ka sɔrɔfɛnw an ka cakɛfɛnw an kan ka minnu dilan yan ka t'u feere o b'u da gɛlɛya donc mɔgɔ t'an ta san ni mɔgɔ dun t'an ta san an tɛna se ka sukaro yiriwa ka taga tɛ ka usine filanan sigi ka sabanan wɛrɛ sigi donc o b'an ka jamana segin kɔ tubabukan na u b'a fɔ ko une monnaie forte pour une économie faible c'est une taxe sur les exportations. C'est-à-dire qu'il kan ka fɛn minnu nabɔ a b'u da gɛlɛya a bɛ adamadenw fana to yanni ne ka taa sukaro da gɛlɛn in san n t'a labɔ siɲɛ kelen Dubaï ka na n t'a labɔ jamana in kɔnɔ ka na o la o bɛ mɔgɔw encourager ka mɔgɔw u ka taa fɛn labɔ kɔ kan ka na n'u ye jagofɛnw labɔ kɔ kan ka na o wari fanba bɛ taa kɔkanna ninnu bolo anw tɛ yiriwa jago tɛ jamana yiriwa ka jagofɛn dilan i fɛ yen k'a feere kɔfɛ o de bɛ jamana yiriwa o ka bɔ a la kunba filanan ye min ye ne ka jate la min b'a to sefa t'an nafa bi o ye k'a fɔ politique monétaire n'an da sera a ma sisan o min bɛ ka laboli banque centrale fɛ o ye k'i janto sɔngɔw kana yɛlɛ kosɛbɛ maaw da sera a ma inflation ni inflation kɛra ka sɔngɔ yɛlɛ kosɛbɛ a bɛ fɔ ko jamanadenw ko u tɛna se ka u dabalo sɔrɔ u tɛna se ka u ka musakaw sɔrɔ u tɛna se ka u yɛrɛ ta maintenant mais ni fɛnɛ ni inflation n'i ka politique bɛɛ bɛnna ko ka inflation kɛlɛ i bɛ fɛɛrɛ minɛ de comme maaw y'a fɔ cogo i bɛ fɛɛrɛ minɛ ka taux bancaire n'o ye banque centrale bɛ juru don anw na ani jagokɛlaw la ani cakɛdaw la taux min na u bɛ dɔ fara wari sɔngɔ kan o la wari bɛ dɔgɔya ni wari fana dɔgɔyara juru bɛ dɔgɔya ni juru dɔgɔyara juru tɛ sɔrɔ k'a don jamana cakɛdaw la juru tɛ sɔrɔ k'a don e ni ne la walasa an k'an yiriwa donc le fait que juru tɛ ka sɔrɔ bari an kan ka inflation kɛlɛ u y'o dama tɛmɛ kojugu ale m'a fɔ sisan ko bɛnkan min bɛ yen sariya min talen don ko kɛmɛ sara la sɔngɔw man ka yɛlɛ ka tɛmɛ ka bɔ 1 ka taa 3% na 2% yɛrɛ de bɛ euro jamana kan donc 2% kan ka na an ka jagofɛnw u sɔngɔ kana yɛlɛ ka tɛmɛ kɛmɛ sara la 2 kan o ka dɔgɔ anw na quoi c'est-à-dire que o de ye Europe ka jate ye n'i y'o ta Europe a ka ɲi mais anw ka jate la dɔnnikɛlaw ye jatiba minɛ u y'a yira ko an ka taux d'inflation an ka jamana ninnu na anw ani Afrique centrale mɔgɔw zone franc hors France kan an ka taux d'inflation moyenne kan ka kɛ 8% de kɛmɛ sara la a kan ka kɛ autour de sekin a kan ka taa sekin na olu ka kɛ 2 la n'i y'a kɛ 2 la e bɛna e ka objectif n'o ye ka laɲini o ye sɔngɔw kana yɛlɛ ka se kɛmɛ sara la 2 ma a dun kan ka taa fɔ sekin na donc o la i bɛ na a to jeli dɛsɛ o bɛ farisogo minɛ cogo na dɛ du fait que juru tɛ ka se ka sɔrɔ do ka an ka jamana la o b'a to jeli dɛsɛ bɛ an fariw la o de la an tɛ se ka yiriwa o y'a gɛlɛyaba ye min b'a to an kan ka sefa fari maintenant an bɛna na parce que voilà an bɛna turu kɛ comme i y'a jira k'a fɔ sefa kan ka fali mun na i donna fɛn caman na an y'a faamu parce que an bɛna yɔrɔ min ɲini n bɛ taa
monnaie courante k'an bɛna don la parce que an bɛna i ɲininka o la ko e yɛrɛ fɛ sisan CFA nin an ka nafa t'a la o tɛ wa. ouais an ka nafa t'a la mais an ka nafa tun bɛ se ka k'a la ni min ye o ye ka an sama juru min bɛ an ni euro cɛ k'o tigɛ o ye kelen ye filanan an ka monnaie ka ni a tɛ yɛlɛ a tɛ jigin k'o bɔ a la sabanan sa kɛ faransi ka bɔ a la an ka to an farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an farafin jamana 8 ani farafin jamana 6 min bɛ yen fɛ ani kɔmɔr an ka to an ni ɲɔgɔn cɛ anw yɛrɛ k'an ka wari kanko fɔ anw yɛrɛ k'an ka wari dilan hali n'an y'a dilan jamana wɛrɛ la mais k'a fana dilan faransi il faut que danaya ka kan ɲɔgɔn cɛ parce que min kɛra la Guinée la waati o bɛ bɛɛ hakili la et donc ni o tora ni a tora an ɲɔgɔn cɛ k'a to a bɛ se ka jigin ka yɛlɛ flexibilité a to kana kɛ fixe ye ka juru tigɛ ani euro cɛ ani faransi ka bɔ a kɔnɔ n'o kɛra an bɛ se ka to CFA kɔnɔ voilà maintenant n'u bɛɛ de ma kɛ sisan ani ye gɛlɛya minnu fɔ an kan ka bɔ voilà. Professeur, donc vraiment a kuma cayalen don an y'a ye Dawuda Musa Konɛ a ye dira détachement kɔnɔ donc maintenant an bɛna e fan fɛ e bɛ se ka mun de fɔ nin ko nin na quoi a CFA kuma cayara i y'a faamu an ka bɔ an k'an ka monnaie créer an yɛrɛ ye i y'a faamu voilà e bɛ se ka nafa t'an bolo a la de wa. ne bɛ fɛ ka min fara fɛnkɛ ta kan Konɛ ta kan yan'an ka kuma wari kura kan fɔlɔ o ma créé fɔlɔ kɔfɛ da bɛna s'o ma est-ce que an bɛ se ka capacité b'an bolo est-ce qu'on a les ressorts économiques mais yan'an ka s'o ma wari min b'an bolo fɔlɔ an ka dɔɔnin fɔ kan wari ye min ye mɔgɔw t'a dɔn quoi wari fɔlɔ n'an ye wari ta jamana ma an b'a fɔ wari c'est un attribut de souveraineté c'est-à-dire que jamana ka jamanaya a n'a ka hɔrɔnya o tɛnkunnen bɛ minɛn minnu na wari b'a la maintenant wari min b'an bolo sisan an ka wari don wa an ka wari tɛ yan ni ne ɲininka an kɔni ye min kalan wari in nacogo la ka na se fo bi la an ka wari tɛ CFA min bɛ yen n'an b'a fɔ CFA a papiyew bɛɛ labɛnna k'a créer en 1939 mais au kɔnɔna la guerre nana bin Faransi kan donc deuxième guerre mondiale banna décret min wari in créé décret in signé le 26 décembre 1945 donc mɔgɔ fila de ka signature bɛ décret in kan le général de Gaulle président de la République française et le ministre René Pleven ministre des colonies donc olu ka signature de bɛ décret in kan farafin ɲɛmɔgɔ tɛ min ka signature b'a kan donc wari in kɔni créera o wagati la avec la parité CFA kun ka girin ni franc français avec 1 franc CFA est égal à 1,77 francs 70 francs français 1,70 francs français donc parité initiale de ça en 45 donc wari tɔgɔ ye jumɛn franc des colonies françaises d'Afrique CFA CFA donc j'ai des mots de do ne fɛ ka ɲɛfɔ a ye n'i y'a ka évolution lajɛ parce que franc des colonies France y'a créé de ale ka entreprise minnu bɛ colonie na parce que économie de traité de do u y'an ka économie ninnu organiser ka kɛ matière première de bɛ produit yan k'a ɲɛsin métropole ma u ka usine n'u ka fɛngɛw ale bi o caractéristique de b'an ka économie na quoi an ma se k'a yɛlɛma mais n bɛ k'a fɔ min na ni n ko n b'o fɛn di donc franc de colonie 1945 a créera avec un taux de parité de 1 franc CFA, 1,70 francs français. Donc, on continuera nous de pour 1958. Maintenant, 58, en 1958 maintenant, français, de quoi les français, wari élément. Ay wari élément. A bora ancien franc na kana nouveau franc na. O élément ni konona na. Ay franc français grillani CFA. Donc, français 1 franc français, au kera 50 francs CFA. Au parti de Tonaï jusqu'à la dévaluation de janvier 1994. Donc, mais faire un faut CFA. Où il y a photo en Afrique qu'on a la zone Sabaridou. Afrique de l'Est zone B. Afrique centrale zone B. Comore B. Mais moi t'es mis non.
Afrique centrale CFA ni Afrique de l'Ouest CFA tɛ kelen ye alu tɔgɔ tɛ kelen ye a sɛbɛnɛma fila bɛ la CFA a sɛbɛnɛma fila bɛ la CFA an ta ye franc de la communauté financière africaine o ye Afrique de l'Ouest ye Afrique centrale ta ye franc de la coopération financière africaine donc j'ai des mots de do quoi tɔgɔ bi falen mais a fɔ in o tɛ falen fɔ in ye mun ye n bɛna fɔ aw ye fɔ in sigilen bɛ élément dɔ de kan franc CFA sigilen bɛ jɔsen duuruba de kan o b'a ko la garantie de la convertibilité o kɔrɔ mun ye autorité mun ye wari créer olu b'a a danganiya jamanadenw ma a bɛ nin wari utiliser mais garantie bɛ d'aw ma wari in fana a bɛ se ka utiliser jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o de b'a ni furancɛ ça garantie de la convertibilité ne ye fɛn dɔ sɛbɛn kan article dɔ sɛbɛn kan en 2015 qui est paru dans une revue scientifique et sur la garantie de la convertibilité par le trésor français jɔsen duuru in ne bɛ jɔsen duuru in ta kɔlɔlɔ fɛn fɛn b'a la k'a bɛɛ ɲɛfɔ a la n'i ko garantie de la convertibilité libre et illimitée o kɔrɔ ye mun ye CFA billet bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo n'i taar'i présenter ni nin billet in ye banque dɔ la Faransi kan ka i ka CFA in minɛ ni mɔgɔ bɛ franc français la comme an t'o labila an bɛ franc CFA de la a bɛ bɛn euro de ma a bɛ bɛn euro hakɛ ma k'o d'i ma mais an ye mun ye i bɛ taa ni CFA ye Faransi n tɛ yɔrɔ jamana tɔw fɔ dɛ banque si tɛ yen min ma reconnu min ma minɛ o ye nkalon fɔlɔ ye quoi et puis ka wari garantie économiste b'a dɔn faut te wari garantie accord b'an cɛ à partir de l'accord de 1961 l'accord qui court c'était l'accord de novembre 1973 o de compte d'opération ni BCEAO créé ka BOAD ni fɛn o créé mais ni ko bɛ garantie ta an y'a accord sɛbɛn ça c'est le volet o politique de o n y'a sɛbɛn bon an bɛ wari garantie an ye papier signé an ni ɲɔgɔn cɛ n b'a fɔ wari garantie o ye politique dɔrɔn de ye mais économie sira fɛ u b'a fɔ min ma réserve de change c'est-à-dire que banque centrale la sanu min bɛ sɔrɔ banque centrale la ani diɲɛ wari ba minnu bɛ yen ni diɲɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ a la n'i bɔra n'a ye kɛnɛma olu dɔrɔn de bɛ wari garantie il n'y a que les réserves de change qui permettent de garantir une monnaie n'u ye fɛn fɛn fɔ je mets quiconque au défi ou k'a fɔ techniquement il n'y a que les réserves de change qui puissent permettre de garantir une monnaie mais mun de la France réserve de change nu domicile à ka trésor là au problème de les trésors c'est le bras financier de l'État État ka recette bɛ atterrir yen de a ka dépense bɛ kɛ trésor de la n'a sɔrɔ a domicile do banque dɔ la on peut suivre ça l'évolution d'un compte mais au trésor c'est des fonctionnaires français qui sont là-bas n bɛ tɛmɛ o kan o garantie point fɔlɔ point filanan ko ne da sera ma fixité du taux de change de ye an ni euro cɛ la c'est 1 euro est égal à 655,957 au tɛ falen quoi ça c'est un taux de change fixe on est dans un régime de taux de change fixe alors que diɲɛ wari fɛn fɛn ta wari ɲɛnaman bɛɛ u ka wari bɛ régime de change flottant de la c'est-à-dire que il y a une limite dans la flottabilité mais banque centrale de b'o contrôler mais quand même c'est flexible o ye kɔlɔlɔ fɔlɔ ye jɔsen sabanan o ye centralisation des réserves de change de n bɔra k'o de fɔ sisan o réserve de change ye mun ye c'est-à-dire que ni an y'an ka kɔɔri sɛnɛ yan sisan n'an taara feere diɲɛ ɲɛ ma walima n'an y'an ka sanu bɔ sisan n'an taara feere diɲɛ ɲɛ ma i b'a feere wari min na o wari fankelen o bɛ taa déposer Faransi trésor la ale b'o bayɛlɛma a ka CFA la k'o di e ma o kɔlɔlɔ ye mun ye a kɔlɔlɔ ye mun ye i ni diɲɛ tɔw ka relation financière a b'o réduit a b'o limiter a kɔlɔlɔ filanan ye min ne mɔgɔ jɔra wari hakɛ dɔ la sisan i bɛ fɛ ka projet ba dɔ kɛ n bɛ fɛ ka ligne de TVGV kɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Gao a bɛ bɛn 5 milliards de dollars ma e tɛ se k'o wari sɔrɔ diɲɛ na tant que e ka dollar dalen bɛ yen fɛ Faransi fɛ o parce que olu bɛ ka réserve change de minɛ n t'a dɔn n'i y'a faamuya o ye kɔlɔlɔ filanan ye kɔlɔlɔ naani sabanan ye o kɔlɔlɔ naaninan ça c'est la libre circulation des capitaux o kɛ kun ye mais dɔwɛrɛ tɛ o e ka an entreprise tɛ Faransi o Faransi entreprise de bɛ k'an ka économie tɔnɔ bɔ
Orange ni Total ni SDV ni feneen ninnu bon ça mana yɛlɛma n'olu ka état financier kɛ à la fin les exercices comptables n'olu ka bénéfice fɛ u b'a rapatrier de u b'a wari bila ta France jagoya de donc pour k'o transfert nɔgɔya u ye libre circulation des capitaux don bon a bɛ se k'an arranger cogoyanin dɔ la parce que an fɛnɛ ka migrants b'u fɛ yen olu bɛ baara kɛ o wariw bɛ ci anw ma hali n'an m'a dɔn o wari fɛnɛ fanba fɛnɛ bɛ taa ka n'o informel fɛ quoi olu tɛ passer banque fɛ maintenant a jɔsen 5nan o ye décision bɛ ta an ka wariko la BCEAO kɔnɔna la français ka représentant kun b'a la maintenant en 2021 décembre 2019 an y'a ye Emmanuel Macron taara Abidjan ani Alassane Ouattara bɔra k'u jɔ conférence de presse la donc u y'a fɔ ko désormais ko CFA tɔgɔ bɛna yɛlɛma ko ye wayi bon o ye usurpation de ye parce que l'éco c'est un projet de la CEDEAO ka dɔ ka fɛn ta ka dɔ ka fɛn détourner ka k'i yɛrɛ ta ye quoi parce que voilà depuis 1980 CEDEAO ye projet de monnaie communautaire ouest africaine lancé u ye fɛn dɔ créé ils appellent ça institut dɔ kɛra kama institut monétaire ouest africain o ye tɔgɔ min ta k'a fɔ ni wari créé an bɛɛ yan wari in tɔgɔ bɛna kɛ ECO de ye maintenant k'a fɔ ko CFA jamana segin yan k'olu bɛn'u ka CFA fɛngɛ yɛlɛma a bɛ n'a fɔ u ye dɔ de ka fɛn suɲɛ quoi en fait c'est un vol de propriété intellectuelle donc u y'o kɛ o ye kɔlɔlɔ dɔ ye mais an tun n'o o tun ye jɔn ta de ye non u y'a fɔ de Macron ni Ouattara de bɔra k'o fɔ k'u bɛna CFA tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ ECO ye voilà bon an b'a dɔn Nigérian ni Ghana tɛna sɔn pays anglophone minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la olu tɛna sɔn ka don Faransi ka garantie kɔnɔ ani taux de change fictif condition min bɛ CFA la diɲɛ kɔnɔ olu tɛ don a la olu tɛna don o la quoi donc ne bɛ ka nin kɔlɔlɔ ninnu fɔ et puis o kɔfɛ u tilala k'a fɔ ko Faransi ka représentant tɛna kɛ BCEAO la tuguni tiɲɛ don u ka représentant fila de tun bɛ BCEAO conseil d'administration na u y'olu retiré mais o t'a kɛ k'a fɔ ko Faransi tɛ se ka influence sɔrɔ parce que président dɔw b'u tɛgɛ kɔnɔ ka ban Alassane Ouattara b'u tɛgɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire de pays dominant ye zone CFA la donc n'u bɛ fɛ ka décision fɛn fɛn ta u bɛ se ka passer ale fɛ donc hali u ka représentant tɛ yen u ka représentant bɛ yen n bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɔ mɔgɔw k'o yɔrɔ de faamuya quoi donc yanni an ka don fɛn min kɔlɔlɔ ninnu fɔla a tɛ se ka fɔ ka ban yɛn d'accord voilà a tɛ se ka fɔ ka ban n bɛ segin déclaration dɔ kan le 20 janvier 2019 le président du conseil italien le vice-président Luigi Di Maio a y'a fɔ a ko France bi kan ka africain ka taaɲɛ bali ni CFA ye français ma kuma parce que ni CFA kuma fɔra Europe français bɛ maloya parce que système colonial de do c'est le dernier chaînon tant que nin bɛ yen le processus de décolonisation n'est pas achevé o tiɲɛ de kan ka fɔ mɔgɔw ye quoi n'i y'a ye Faransi cɛsirilenma la coup d'état fɔlɔ kɛra en Afrique du Nord a kɛra Togo de ɲɛsigi bɛ min bɛ fanga la o fa président min tun bɛ Sylvain a y'a faga Faransi d'a bila ka passer a y'a fɔ k'a bɛna bɔ CFA la o exemple kɔrɔ dɔ ye filanan min ka surun exemple 2010 crise wulilen Côte d'Ivoire o kɛlen ka BCEAO ni fɛngɛw datugu Babo Laurent ko k'ale bɛna ka wari créer semaine min dara kan parents français ont intervenu na u taara ta ka bɔ fanga la donc ne bɛ fɛ ka min fɔ CFA in ne t'a fɔ an ka nafa t'a la parce que an bɛ k'a utiliser mais n'i y'a ye jamana wɛrɛ cɛsirilenma la fɛn fila don o jamana in ka nafa ka bon an ta y'a la walima nafa in tilalen don an cɛ ne bɛ fɛ ka min fɔ sisan n'an nana bɔ a la sisan o ye jamana jumɛn ye o ye Faransi de ye o ye Faransi de ye an b'a fɛ k'olu voilà donc ne bɛ fɛ ka n'an nana bɔ a la sisan a nafa bɛɛ bɛ k'an ta ye a tɛna tila maintenant n'an bɔra la wari bi créé a bɛ sigi jɔsen minnu kan n'an ye ɲininkali kɛ n b'o jɔsen ninnu fɔ ok d'accord an bɛna na o voilà Modibo kuma filɛ nin ye c'est très passionnant, très passionnel. Mais encore c'est qu'il donne, donc fin de fois, mais mine doit coller. Bon, n'était en français défendre, n'était français défendre, n'était CFA défendre, mais mine doit l'engo fort.
a fɔra yan ko 26 décembre 1945 ko CFA créera officiellement ka kɛ monnaie de réserve ye France bolo. Décembre 45, o y'a sɔrɔ deuxième guerre mondiale banna foyi tun tɛ France. France yɛrɛ ça n'existait même pas, il n'avait rien. Donc colonie ninnu olu de tun bɛ ka France jukɔrɔmati. Donc France y'olu de ka wari ta ka don Fonds monétaire international la 26 décembre 1945. France donna Fonds monétaire la 26 décembre 1945 ni France CFA de. Parce que a yɛrɛ ye halala wari tun t'a bolo. Coloniw ka wari ani coloniw ka sɔrɔ a n'o de taara. Parce que en Chica Herama donc oui 26 décembre 1945 et 1958 Samba Kelen Keme Kononton Biduru ani Chegin Général de Gaulle segna kana fangala ay réforme fallait ay constitution fallait constitution de la 5e république ay war fallait franc lourd professeur Diallo ya ñefo. Donc, les nouveaux francs, le nouveau. Nouveau franc des francs lourds. Oui, c'est ça. Voilà. Franc lourd, c'est 1 franc français égale 50 francs CFA. Il y a famille. Mais avant ça, il y a franc et français qui et franc CFA. Mais au BA et Géléa Menou en 1939 000 fois. Je connais 1939 fois. Parce que la Deuxième Guerre mondiale d'amener en 1939. Voilà, au diable. Donc, où est la Jamana Toubolo? Donc, colonie nous n'est plus pour 1945. Maintenant, sans Bakele, qui m'a connu Bioro, il y a un Mahoroya au Sorola. 1960. 1960. Mali, 22 septembre. Mais Mali, moi, Mali a indépendance sur juin 1962. La fédération. La fédération du Mali, notre Mali, Sénégalais, et Soudan. Donc, on a un accord signé France, c'est FACO là. La fédération éclatera du 19 août au 20 août 1960. La fédération Tiro là, donc 22 septembre, Mali et Akadjamana créé. Mais, auquel on fait, donc, réforme monétaire Inkera, et France Waringria, mais France fait un tour à CFA, les colonies françaises en Afrique. A Toura, Jamana, Mouyuka Herma, Horan Soroblo, Sam, Bakle, Kemekononton, et puis mais mon chama me CFA comme ma femme, n'était mis mon mouda, mon kera, mais calot les tan fla, Sam, Bakle, Kemekononton, et bio, ni fla. Mon ekera. 1960. CFA Kola. Jamana Woro, de Plala, de Farala Nyonka, CFA créé. Jamana Woro. Africain Jamana Woro. Et bah Louis Johnny. Sénégal. Côte d'Ivoire. Dahomey. Actuel Bénin. Haute-Volta. Actuel Burkina Faso. Mauritanie et le Niger. 12 mai, 12 mai 1962, l'Union monétaire ouest-africaine a été créée avec ces 6 pays. Mauritanie, c'est bon. Mauritanie m'a signé. Mali a signé, Mali m'a ratifié. 1er juillet 1962, Samba Kelen Kemek on entend Bioroni Fla, juillet Kalou, les follow, franc malien créera. Le président n'a pas signé. Mais on m'a son Bamanaka a ratifié une corée. Ratifié, oui, qu'a dit Wassablo Ngoma. Qu'a dit Wassablo. Parce que ni accord international, Jamana Nyama, on va signer. Après, avait dit Wassablo Ngo de Mao. Ok. Le traité de la CEDEAO. Wassablo Ngo va signer. Ok. Il y a famille. Voilà. Quand tu as Jamana lié, Jamana Warola, Wassablo Ngo va signer. Ok. Donc, au Jamana Waro, nous, au lieu de CFA créé, Mali. Franc malien créé, mais sans Bakele, qui m'a connu ni Bioro, ni Wolongla, décembre Kalo, Mali ni français et Foka Ben ok, que Malien y a une négation, c'est pas qu'on a là. Malien y a une négation, c'est pas qu'on a là, mais c'est pas qu'on a ma, un franc malien qu'on a ma belle truc. Mais quoi, ma quoi, obéissez, mais en bas à Kundama, en bas clanché voilà, avec pour ma dévaluation, 50%. Mais ni dévaluation voilà là, il y a ça avec l'inflation. Donc il y a d'abord un dégoût ni kama, un la modèle kama, mais on va se regarder à d'autres fana qui me sortent comme là.
mais Mali seginna ka na 1er juin 1984 an seginna ka na don CFA la u ye san 17 u y'an bila kɔnɔli la mais entre temps banque centrale tun bɛ yen Mali banque centrale n'an ka franc malien tun b'an bolo mais an ni Faransi tun bɛ baara kɛ o san 17 in kɔnɔna la i y'a faamuya bon a fɔra ko CFA 2 de bɛ yen effectivement CFA ninnu tɔgɔ tɛ kelen ye a y'a ɲɛfɔ cogoya min na coopération financière africaine ani communauté financière africaine diɲɛ wari bɛɛ n'a tɔgɔ de don tɔgɔ de code de b'a la américains ka wari o tɔgɔ USD tɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen n'i ye référence fɛn fɛn ye wariko la ko USD o US dollar de n'i ye XOF ye o ye franc de l'Afrique de l'Ouest ye XOF n'i ye XAF ye o ye Afrique centrale ta ye diɲɛ wari o wari n'i y'a ye a référence bɛ yen wari kelen de bɛ yen a y'a ɲɛfɔ cogoya min na attribut de souveraineté de don jamana bɛɛ kan k'i ka wari la mais n bɛ min fɔ fana jamana 12 de bɛ yen minnu yɛrɛ ka wari t'u bolo jamana 12 de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ka wari ye dollar américain diɲɛ kɔnɔ jamana 12 de bɛ yen olu ko an ka warisoba an tɛ wari dilan an bɛ américain dollar de ta parce que an dalen b'o de la o de bɛ kow nɔgɔya an bolo jatew nɔgɔya an bolo jamana 12 an 12 diɲɛ kɔnɔ mais farafinna t'a la dɛ ayi farafinna si t'a la a jamanaw tɔgɔ bɛ n bolo n bɛ se k'u d'i ma kɔfɛ donc o wari ye danaya ko de ye compte d'opération in mɔgɔ caman m'a faamu compte d'opération in tun ye min ye mais a datugunna kabini san 2000 ani 20 compte d'opération in tɛ yen bilen compte d'opération in ye banque centrale ka compte de ye compte courant de don 2021 a datugura 2021 ils ont transféré les réserves. C'était 4 milliards d'euros comme ça. Non, mais la décision a été prise le 21 décembre 2019. Mais c'est en 2020 que ça a été fermé. En 2021, c'était effectif. Ah voilà, d'accord. Voilà. Donc, et compte d'opération, ni CMDT, ni Corée fait. Elle va faire des dollars. Corée va faire des dollars. Sanou va faire des dollars. Cacao va faire des dollars. Café va faire des dollars. Uranium va faire des dollars. ni CNDT kɔɔri feere a mana kɛ jamana o jamana ye a bɛ dollar de sɔrɔ o dollar in a bɛ tɛmɛ banque soba in de fɛ banque centrale jamana 8 ninnu bɛɛ bɛ ten ni Côte d'Ivoire ye cacao feere wari in bɛ na dollar in bɛ na banque centrale de kɔnɔ et jamana 8 de kɛlen bɛ k'u ka wariw bila ɲɔgɔn kan u ka devises minnu wari sɛmɛnɛ bɛ min na donc olu bɛɛ bɛ bila olu bɛɛ bɛ gérer banque centrale de fɛ donc ni CMDT ka wari nana banque centrale la dollar nana a b'a équivalent ci CMDT ka banque kɔnɔ CFA la ale bɛ dollar ninnu mara donc o accord min tun b'a ni Faransi cɛ Faransi ko maintenant aw bɛ CMDT ka wari tila min nana dollar in ou bien Côte d'Ivoire ka cacao min nana aw b'a tilancɛ bila aw ka compte kan trésor la an b'a ye yɔrɔ min et c'est rémunéré au taux interbancaire banques bɛ juru don ɲɔgɔn na jongo don su jongo don ɲina a tun bɛ sara o de la donc aw b'aw ka wari bila yan an b'a ye mais a dabɔkun tun ye min ye ni BCEAO ko sisan k'a wari min a ka wari min bɛ compte kan k'a b'a utiliser fɛn dɔ la olu b'a ye a bɛ taa yɔrɔ min donc n'u ɲɛ b'a la k'a bɛ taa américains de b'a la n'o tout arrangé u b'a fɔ non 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 aw bɛ se ka na yan an bɛ se ka nin k'aw ye ou bien an b'aw dɛmɛ ta ou bien n'u bɛ se k'a bali cogoya min u b'a bali ten mais BCEAO ka wari de don mais n bɛ min fɔ bɛɛ bɛ se ka taa vérifier compte d'opération bɛ BCEAO bolo jamana caman na compte d'opération bɛ BCEAO bolo a ka ca ni mugan ye ɲɛ kɔnɔ bibi Faransi dɔrɔn tɛ dɛ ɲɛ kɔnɔ parce que i b'i ka wari bila yen ni mago bɛ min na n'u ka wari bɛ Japon fɛn Japon sisan compte d'opération bɛ Japon n'u mago bɛ fɛn dɔ la yen na mais yan'u ka wari bila ka taa yen u b'a ci a kan dɔrɔn u b'a ci fournisseur ma dɔrɔn a bɛ minɛn ci ka na mais olu de ka compte don c'est géré par la banque centrale le compte d'opération n'a jamais été géré par le Trésor français mais le Trésor français avait une vue là-dessus c'est le compte d'opération de la banque centrale au Trésor français finalement maintenant on me dit que CFA ça c'est la théorie que CFA b'a to an ka jamanaw bɛ segin kɔ monsieur Koné de y'a fɔ jamana 54 de bɛ Afrique wari 40 de bɛ Afrique mais Afrique jɔyɔrɔ diɲɛ sanni feere la 100 sarala ye 3 de saba o bɛ se ka kɛ CFA nɔ ye tɛ CFA nɔ ye o y'an yɛrɛ de nɔ ye on n'a pas de politique industrielle an tɛ fɛn yɛlɛma an tɛ fɛn dilan an tɛ fɛn yɛlɛma
jamana tɛ se ka yiriwa jamana bɛ yiriwa n'i bɛ fɛn min dilan k'a feere de i bɛ fɛn min dilan n'i yɛrɛ b'a consommer anw filɛ nin ye Afrique filɛ nin ye dumunifɛn ta sira fɛ Afrique bɛ fɛn fɛn dun 100 sara la 33 u bɛ san ka bɔ kɔfɛ de alors que dugukolo min bɛ yen n'a ma sɛnɛ hectare 800,000 100 sara la terre arable minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ 60 bɛ Afrique de tile bɛ Afrique ji bɛ Afrique mais africains dɛsɛlen bɛ k'u yɛrɛ balo u bɛ dumuni san kɔfɛ européens ye u ka fara ɲɔgɔn na daminɛ tuma min na u y'a daminɛ mun na dun ka fa ka sabati a se b'an ye a dabali b'an ye mais an ma se ka fɛɛrɛw tigɛ halisa o fɛn ninnu damadɔni kama donc o de la sisan africains bɛ ka fara ɲɔgɔn kan zone de libre échange continentale africaine olu bɛɛ bɛ ka kɛ kabini janvier kalo tile fɔlɔ san 2021 africains bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sanni feere kɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ani ka fɛnw dilan k'a feere ɲɔgɔn ma parce que an ye jateminɛ de kɛ ni africains bɛ sanni feere kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ minɛnw bayɛlɛma dɔɔni mais n'u ni jamana wɛrɛw bɛ fɛn continent wɛrɛw bɛ sanni feere kɛ u bɛ fɛnw yɛlɛmabali de c'u ma e ka Mali la yan bi bi in na Mali ye kɔɔri min sɛnɛ mɔgɔ si m'a sɛnɛ Afrique mais 100 sara la 99 kɔɔri min m'a bayɛlɛma o de bɛ feere kɔfɛ alors que n'i ye kɔɔri ta k'a bɔ kɔɔri la k'a yɛlɛma ka kɛ gari ye i ka sɔrɔ bɛ yɛlɛma ni sigiyɔrɔma 2 de mais n'i ye kɔɔri ta k'a yɛlɛma ka kɛ prêt à porter jean ou bien blouson ou bien fɛn dɔ i ka sɔrɔ bɛ yɛlɛma ni sigiyɔrɔma 7 de mais 100 sara la 99 an bɛ k'o de bila ka taa kɔfɛ mɔgɔw b'a ye bayɛlɛma ka tila k'a cɛn ma an b'a san n'i ye bayɛlɛmani k'i fɛ yen i b'a to fana jamanadenw ka sɔrɔ bɛ yɛlɛ et puis baara de bɛ créer n'i ye baara dilan jamanadenw bɛ baara sɔrɔ mais a ye fɛn kelen fɔ avec lequel je suis d'accord o ye wari sɔngɔ Amérique ni Europe olu bɛ 100 sara la ko fɛnw sɔngɔ ka na yɛlɛn filɛ an bɛ se ka kɛ ta ko an bɛ taa 3 la o la cogoya min o tɛ se ka kɛ o f'an ka fɛɛrɛ de ɲini an ka warisoba in bɛ se ka wari juru don banques la ka se ka wari juru don kɛnyɛrɛyew la industrie bɛ développer cogoya min na entreprise bɛ développer cogoya min na économie nationale bɛ financer cogoya min na ne yɛrɛ b'o de fɛ vraiment banque centrale ka baara sisanama vraiment il faut que o bolo de ka yɛlɛma ani a fɔra an ni faransi cɛ bɛ cogoya min na bibi in na wari bɛ kɔsɛmɛ réserve de change de la o ye dollar ani devise tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ CFA tɛ devise ye dɛ ni mɔgɔ k'i ma ko CFA ye devise CFA tɛ devise ye wari n'i y'a jateminɛ a bɛ fɔ ko l'argent est convertible ou non convertible a bɛ dumu jamana kɔnɔ ou bien a tɛ dumu jamana kɔnɔ mais bibi in na CFA de bɛ circuler la Guinée a bɛ circuler Mauritanie mais CFA fanba bɛɛ bɛ ka circuler Ghana ni Nigeria de bi parce que gɛlɛyaw bɛ yen u ka taux d'inflation yɛlɛlen don kojugu CFA de y'olu ka devise ye mais CFA tɛ devise ye devise ye wari de ye i bɛ se ka taa n'a ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ minɛ a bɛ se ka yɛlɛma devise ninnu tɛ tɛmɛ tan kan diɲɛ kɔnɔ diɲɛ wari suguba dɔ de bɛ yen ko marché d'échange foreign exchange dollar miliyari 5000 de bɛ falen diɲɛ jongo don tɛnɛn fo juma minnu bɛ sanni feere kɛ minnu mago bɛ dollar la minnu mago bɛ yen na minnu bɛ ni kakao feere minnu bɛ o n'a ɲɔgɔnnaw diɲɛ jongo don o échange ninnu bɛɛ la 100 sara la dollar ta ye 70 ye euro ta ye 20 ye diɲɛ wari tɔ bɛɛ olu jɛlen bɛ tan min b'o kɔfɛ donc o kɔrɔ ko dollar ni euro de ka girin 100 sara la olu 90 sanni feere min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye dollar ni euro de donc n'i ko k'i b'i ka wari créer i ka wari kunnama bɛna kɛ mun ye bibi in na dollar kelen o ye CFA 120 ye n'i bɛna i ka wari créer i ka wari bɛna kɛ dollar kelen 200 de ye wa ou bien CFA 200 de ye wa ou bien CFA 100 barisa a ɲɛfɔra cogoya min na yan n'i ka wari ka fɛgɛn o de b'a to i bɛ se ka feere kɛ kɔfɛ mais n'i ka wari ka girin e bɛ sanni de kɛ kɔfɛ mais n'i ye feere kɛ kɔfɛ o de b'i nafa o de b'i layiriwa donc wari kundama o important don ani est ce que i ka wari bɛ bɔ i ka dugu kɔnɔ ou bien a tɛ bɔ i ka dugu kɔnɔ n'i ye franc guinéen ta n'i ye ugiya ta bi CEDI Nigeria Naira Nigeria ani CEDI Ghana a si tɛ bɔ
CFA tɛ bɔ mais i ka compte bancaire a y'a ɲɛfɔ cogoya min na entreprise bɛ se ka opération kɛ individu e ka compte n'i bɛ fɛ ka transfert kɛ ni compte b'i bolo i bɛ se k'a kɛ donc o accord de convertibilité o de b'a ni Faransi cɛ mais il a raison an mago tɛ mɔgɔ la k'o garantie o barisa an yɛrɛ ka réserve de change normalement kan ka se k'o garantie kan ka se k'o garantie bibi in na jamanaw bɛ bolo min kan jamanaw dun don ni ɲɔgɔn na mais il faut que fɛɛrɛw de ka ɲini an ta bɛ se ka kan an yɛrɛ ye cogoya min na pour que an mago tɛ ka mɔgɔ ɲini ka fɛn na an ni bɛ se ka accord kɛ fɛn yɔrɔw fɛ dɛ barisa accord t'an ni Faransi cɛ bilen accord b'an ni Union européenne de cɛ mais Union européenne t'an ka client fɔlɔ ye o Chine de ye Afrique ka client fɔlɔ ye Inde ye filanan ye enfin Inde ye sabanan ye Union européenne ye filanan ye donc sisan ECO min fɔra jamana 15 CEDEAO olu ko de ko sisan an ka wari a bɛ yɛlɛn ka jigin taux de fixe o bɛ bɔ a la ECO in kan ka lancer san 2022 a bɛ yɛlɛn a bɛ jigin wa k'a bɛ dulon wari damadɔninw de la dollar b'o la euro b'o la yen b'o la yuan b'o la donc an ni minnu bɛ sanni feere kɛ an ka wari bɛ dulon o de la Laginɛ b'o de kɛ Laginɛ bɛ bauxite feere a bɛ bauxite sɔrɔ dollar la mais franc guinéen dulonnen bɛ dollar de la a sɔngɔ bɛ dulon dollar de la mais u ka sɔrɔ bɛ na ni o ye min feere bauxite la o dollar bɛ na o bɛ bila u ka warisoba kɔnɔ i y'a faamuya donc a kan ka kɛ ten de mais an ka kan ka se k'an yɛrɛ ta k'an ka o fɛn ninnu gérer warisoba in fɛ mais f'a ka kɛ tilennenya ni jɛlenya dɛ parce que yuruku minnu bɛ kɛ yɔrɔ la tɔw la n'o kɛra banque centrale la a bɛ jamana dafiri yɔrɔnin kelen. D'accord. Bokar, tiɲɛna vraiment an ye fɛn caman sɔrɔ ni saba ninnu cɛ. Voilà, parce que on a 20 minutes. 20 minutes. I y'a faamu ka émission a émission bɛ teliya ka taa. Donc maintenant sisan. An bɛ se ka ɲininkali kɛ 3 minutes kɔnɔ ale bɛ se ka o jaabi a ye est-ce que an ko an bɛ nafolo ko min créer e yɛrɛ kɔni bolo donc est-ce que n'an y'a créer an ka nafa b'a la wa? Parce que ma dɔn a b'a fɛ ka jaabi dɔw di. Non jaabi dili tɛ ka kow préparer la tigɛ don. Voilà mais n b'a fɛ voilà o m'o kɛ ka sɔrɔ ka i ka ɲininkali jaabi. D'accord bon comme on a 20 minutes. Oui. Donc e bɛ sin ka nin kɛ. Non problème. Voilà y'a yira k'a fɔ nafa tɛ an ka CFA ko la. Non bien sûr an ka ne y'a ne ko n ko CFA bilama in a nafaba t'an kan. Oui. Et donc o kɔrɔ k'an bɛ se ka bɔ. Soit ko saba de don an bɛ bɔ walima an bɛ Faransi la bɔ a kɔnɔ an dama b'a tɔ gérer an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min b'a kɔnɔ an b'o fana ta ka bɔ yen n ye sinsin gɛlɛyaba min kan o ye k'a fɔ politique monétaire min b'an bolo sisan a tɛ k'a to k'a bɛ wari labila an ka jamanaw ye wari min b'a to u bɛ yiriwa o kɔrɔ min tubabukan na il y a une absence d'objectif de croissance dans la politique monétaire de la BCEAO. Tout à fait. C'est-à-dire ne ka kuma de b'o kan quoi o kɔrɔ ye mun ye n'i ye anw ta sisan n'i y'an ka jamana fɛn fɛn da sisan an bɛ juru mun sɔrɔ ka kɛmɛ sara la an ka sɔrɔ la a tɛ tɛmɛ 23 kan alors que n'i ye Europe jamanaw ta an bɛ ka dɛn olu la an ka politique monétaire bɛ ka dɛn olu ta de la kɛmɛ sara la olu bɛ 100 de sɔrɔ jatibɔ y'a jira n'i ye Guinée Bissau ta ale donna CFA kɔnɔ en 97 san 20 kɔnɔ sɔrɔ min tun b'a la a jiginna 2016 Bissau sera ka juru min don Guinée Bissau la 63 milliards pardon de francs CFA alors que u mako bɛ wari la min ka ca n'o ye mais Bissau ye juru min don a yɛrɛ ka fɛnw na 52 milliards a yɛrɛ ka baarakɛlaw mɔgɔ 2000 ni mɔgɔ 100 o y'a ka baarakɛlaw ye 52 milliards juru donna 2016 mais jamana mako bɛ wari la foyi ma se ka sɔrɔ ka d'u ma 1,8 million personnes 63 milliards dɔrɔn de sɔrɔla ka d'u ma juru tɛ ka sɔrɔ wari tɛ ka sɔrɔ ka di an ka jamanaw ma ne sɔnnen don maaw ka kuma ma du fait que tant que an ka fɛnw bayɛlɛma an tɛ taa yɔrɔ si mais an tɛ se ka fɛnw dayɛlɛma n'an daji ye c'est très clair il faut que u ka bɔ an ni wari cɛ an fana t'a ta fu an b'a ta ka juru don a la ne ko n ko mako bɛ wari la kan yiriwa e ko wari tɛ sɔrɔ ne ye ko bari ne ka fɛn santaw u sɔgɔ man ka yɛlɛ ka tɛmɛ fila kan
alors que droit de chekina o ye mun ye u b'a fɛ k'an koron k'an bila jɔnya juru de kɔnɔ fo ka tigɛ ka bɔ an kana ne ka kuma b'o yɔrɔ de kan ni i bɛ juru ta fɛnɛ non seulement juru tɛ sɔrɔ k'a don jamanaw na mais juru n'a sɔrɔla a da ka gɛlɛn mɔgɔw bɛ juru ta Faransi Europe jamanaw kan sisan 1% a to i b'a sɔrɔ an fɛ yan 10% 15% 14%. a dajalen o y'a dajalen o ye k'an faga de o problème de n'u bɔra ni banque centrale ka politique la sa il faut k'u ka politique ni yɛlɛma de absolument n'o ma yɛlɛma an ka bɔ CFA la voilà donc n'an bɔra la sisan e yɛrɛ bolo sisan an bɛ se ka wari créer k'an bɛ nafa sɔrɔ a la wa an bɛ fo ka ɲa cogo jumɛn o wariko d'abord cogo jumɛn o bɛɛ man ka détailler ok wariko c'est très sérieux a da sera ma président caman ni tora wariko la ka taara tɛ ni i ka fɛɛrɛw yɛrɛ bɔ ka ban kɔn bɛ k'i ma k'i ka fɛn bɛɛ nɔ n'i bolo wari dilan a kan ka labɛn de ka labɛn ka ɲa les experts qui connaissent le dossier olu de bɛ ta ka bila a kan u bɛ baara kɛ ka ɲa u b'a labɛn ka ɲa u bɛ a jati minɛ wari an n'an ye wari ta tɔgɔ bɛ kɛ jumɛn ye u bɛ jati minɛ n'an ye wari kura ta sisan jamana jumɛn d'abord an kelen k'a dilan o kɔlɔlɔ ka bon ni an saba jɛnnen AES kɔnɔ AES mɔgɔ saba ka AES ko moi je suis pour 100%. Il faut qu'on fasse tout hali ni CEDEAO mɔgɔw nana k'an ka sigi ka kuma an ka segin CEDEAO la hali n'o nana kɛ kɛfɛn an ka to AES kɔnɔ an ka AES an ka baara an bɛ giriya a kɛra AES o a kɛra pardon CEDEAO a kɛra UEMOA o a kɛra Union africaine o n'an bɛ AES kɔnɔ an bɛ barika sɔrɔ n'an bɛ AES kɔnɔ k'an ka wari dilan an ka bɛ se ka bɔ CFA la tɔw bɛ to CFA la n'u ma sɔn politique monétaire ka falen an bɛ bɔ CFA la an b'a ka monnaie créer n'an y'a créer an ni tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ kɛ CEDEAO kɔnɔ d'abord ne yɛrɛ tun tɛ ne fɛɛrɛ tun ye min ye yan'an ka taa CFA créer wari kura créer an tun ka to ECO kɔnɔ ECO tun ye ko ɲumanba de ye mais mɔgɔ t'o bɔ maaw daw sera a ma olu tun y'o 2020 o tɛmɛna ECO tun a bilara 2027 la o mais est-ce que a tɛ bɛn a ma n bɛ nalen o ECO in fɛn ɲumanba de don jamana 15 kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nafolo in dilan ko ɲumanba an kan ka kɛ 2022 comme Faransi t'a fɛ a ka kɛ bari n'a kɛra an bɛ bɔ CFA kɔnɔ n'an bɔra CFA kɔnɔ an bɛ bɔ Faransi ka jɔnya kɔnɔ donc ale bɛ se ka an senkɔrɔla ɲagami cogo a b'o de kɛ ale nana Wagadugu en 2017 u y'a ɲininka ko CFA ko bɛ cogo di ko ni a ye jamana fɛn fɛn ja k'i bɛ se ka bɔ o kɛra 2017 san fila ale taara i jɔ ni Alassane ye président Alassane ye Abidjan j'ai décidé jamana wɛrɛ président de ko j'ai décidé. C'était le 21 décembre 2019. J'ai décidé k'ale y'a décision ta ko CFA bɛ yɛlɛma ka kɛ euro ye. ECO ko bɛ yɛlɛma ka kɛ ECO ye o piratage de o. an kɛlen CEDEAO kɛlen k'a ka projet dilan ka ɲa o bɛ ɲini ka mɔn waati min na o bɛ ɲini ka si sɔrɔ waati min na ale nana sisan ka na o bɛɛ ɲagami. wa ne ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min na dɛ ne kuma bɛ ka yɔrɔ min dɔn o b'o a y'a da maga la mais ne b'a fɛ ka mun ye ne kun ɲagamina dɔɔni kɛ ECO nin o bon sisan jɔn yɛrɛ de kun hakilina nin kun bɔra jɔn yɛrɛ la. ECO in hakilina bɔra CEDEAO jamana 15 de la o bɛɛ de da bɛnn'o kan k'an b'an labɛn dɔɔni fo ka taa an ka wari kura sigi sen kan an bɛɛ jɛ wari CFA tun bɛ bɔ yen ECO tun bɛ k'an bɛɛ ta ye Naira tun bɛ bɔ Nigeria CEDI tun bɛ bɔ Ghana u bɛɛ tun bɛ dabila CFA ko tun bɛ dabila an bɛɛ tun bɛ na ECO de ta o de ɲɔgɔn tɛ. mais pourquoi ko waati dɔ la ko Nigeria k'olu sen t'a la. Nigeria m'a fɔ k'a sen t'a la o. Nigeria m'a fɔ ka sen t'a la Ghana m'a fɔ sen t'a la d'ailleurs Macron ni Alassane de ye fɛɛrɛ min sigi a dafirila ala ni Nigeria ani Ghana ka cɛsiri fɛ u ma sɔn. mais n'a sɔrɔ ne le kama u ma sɔn merci mais an bɛ ka kɛ dɔni dɔngoya ye quoi u bɛ k'u sulusara ECO ko in de la comme ECO ko tɛna ɲɛnabɔ CFA nafa t'a kan o de la fɛɛrɛ wɛrɛ jumɛn b'an bolo sisan n'an tɛna to an dalen
ka wari kura bɔ o de la ne bɛ sɔn o ma bari ni fila si tɛna kɛ ne ɲɛ t'a la taa ɲɛ t'a la CFA nafa t'an kan e ko u bɛ k'o ɲagami sinon nafaba b'o la maintenant mun tora an bolo sisan k'an ka wari dilan maintenant a wari dilanni an kan k'a labɛn ka ɲa n'a labɛnna a bɛ confier banque min na banque centrale mɔgɔ min na ka mɔgɔ ɲɛnamaw bila ɲɛfɛ ni mɔgɔ ɲɛnamaw bilara ɲɛfɛ yuruguyurugu kana k'a la mun b'a dɔn u ka ta ka bila ɲɛfɛ pression kana kɛ banque centrale kan banque centrale ka to u k'u ka baara kɛ ensuite jɛkulu ka bila sen kan o ye conseil de ye k'a di ɲɛmɔgɔw ma jɛtigiw ka voilà d'accord mais o bɛɛ la wari nin n'a bɛ dilan wari an y'a fɔ an ka baro in daminɛ la wari bɛ yen ka sɔrɔ jate il faut k'an ka jamana sɔrɔ an ka baara kɛ Mawuda sera ma tant que an ma baara kɛ an tɛ taa ɲɛ n'an ye baara kɛ an bɛ na an ka bayɛlɛmali minnu kɛ an bɛna fɛn fɛn dilan an ka jamana kan olu de bɛna barika di wari ma an ka cakɛdaw fana i y'a fɔ min na ko a ka labɛn a bɛ labɛn ka ɲa et puis o bɛna baara min kan ka fɔ hali an ka société d'État énergie ni CMDT ni fɛnw an ka a to u ka gérer ka ɲa yuruguyurugu ka dabila u kɔnɔ tilennenya la u kana bin sɔrɔ u ka tɔnɔ sɔrɔ société nin bɛɛ ka tɔnɔ sɔrɔ an ka wari nafolo yɛrɛ min bɛ budget d'État kɔnɔ an ka mara ka ɲa n'an y'an ka wari tilen n'an tora mauvaise gestion na ani yuruguyurugu la hali n'an ye wari kura dilan an tɛ taa yɔrɔ si. d'accord ok Wakar. Monsieur Diallo d'accord ɲɛ damadɔ. ok d'accord ɲininkali in diyara n ye n bɛ fɛ k'a fɔ an ka hɛrɛba tɛ ka to CFA la n b'a fɔ ka da kun jumɛn kan problème min bɛ BCEAO bolo o problème kelen de bɛ banque centrale communautaire bɛɛ bolo ni n ko banque centrale communautaire yɔrɔ o yɔrɔ ni jamana jɛlen don wari la banque centrale de bɛ wari émission kɛ donc a ka objectif fɔlɔ de ye k'a ka wari protéger o de la u bɛ lutte u ka politique fɔlɔ c'est de lutter contre l'inflation parce que ni inflation ye niveau dɔ sɔrɔ c'est synonyme de dépréciation monétaire wa bɛ wari fanga de ban o y'a fɔlɔ ye a filanan ye ka lutter pour ka wari taux de change maintenu face à une devise de référence banque yɛrɛ de b'o devise fixée donc o y'u ka objectif fɔlɔ si bien que u da sera ma cogoya min na yɔrɔ yɔrɔ ni banque centrale communautaire bɛ yen jamanaw filɛ nin n'ont pas de politique monétaire propre donc an b'o de y'an ka jamana na on n'a que de la politique budgétaire an y'an ka budget kɛ recette ye nin de dépense ye nin de dépense ka ca ni recette ye maintenant à différentiel il faut aller chercher ça juru de bɛ ta bɔda foyi tɛ la ni juru tali tɛ donc pour que ka bɔ o kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ an b'a a demande an ka ɲɛmɔgɔ fɛ min ye wari kura créeli ye u kana hésiter a la wari tɛ fɛn wɛrɛ ye o ne b'a fɔ toujours hali ni n bɛ cours d'université la n b'a fɔ jamana o jamana n'a bɛ se ka production kɛ ka baara kɛ k'a ka sɛnɛfɛn walima a ka dugujɛfɛn sɔrɔ ka taa feere diɲɛ ɲɛma ka wariba ninnu dɔ sɔrɔ an b'a fɔ minnu ma devise dollar ni euro tant que i bɛ se ka baara kɛ ka taa o feere k'o sɔrɔ i b'o wari min sɔrɔ n'o wari bɛ se ka kɛ e yɛrɛ mago bɛ fɛn min na diɲɛ sugu la k'o san ka na n'o ye i bɛ se k'i ka wari dilan wari min filɛ nin ye wari in tɛ foyi ye a bɛ communauté min kɔnɔ a b'o de ka sanni feere kɛ o ni Guinée wari ta n'i bɔra Guinée papier de don i b'a fara o nka Guinée mɔgɔw mago ɲɛna nka ni Guinée bɛ fɛ ka sɔgɔ diɲɛ na sisan sanni ni feere sira fɛ Guinée mana taa ka bɔgisiti min feere a bɛ dollar min sɔrɔ a b'o dollar de ta n'a mago bɛ ordinateur ba kɛmɛ na ou bien n'a mago ka taa o san n'o ye o devise ninnu ka intérêt de ye quoi donc jamana o jamana k'e de bɛ se ka baara kɛ ka sɛnɛ kɛ ka dugujukɔrɔfɛn bɔ ka taa feere diɲɛ ɲɛma k'o wariba ninnu dɔ sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma réserve de change n'o wari ninnu bɛ se ka kɛ e yɛrɛ fɛnɛ mago bɛ fɛn na diɲɛ ɲɛfɛ k'o san i bɛ se k'i ka wari kɛ o y'a kɛlɛ mais min ɲinɛ u ye min fɔ je suis parfaitement d'accord a tɛ taa baara de kɔ
fanga bara de kɛ dugukolo bien ji bien an tɛ sɛnɛ kɛ mun na Mali bɛ malo importer non Mali man kan n'i tɛ tour cɛ office du Niger la Mali man kan malo importer o an bɛ malo san ka bɔ Taïwan ni Chine ni Vietnam na yɔrɔ m'an bolo malo sɛnɛni kama a t'olu bolo a tɛ Vietnam bolo Mali superficie ka bon n'o ye fanga bara de kɛ fɔlɔ ka se k'an yɛrɛ balo ka t'o tɔ feere ka wari sɔrɔ o la min ka di an mago bɛ min na k'o kɛ o y'a fɔlɔ ye fanga bara a filanan u da sera yɔrɔ ma il faut une bonne politique macroéconomique c'est-à-dire que an ka budget ninnu kɛcogo yɛrɛ man ɲi fɔlɔ nous vivons au-dessus de nos moyens e ma n'i ka budget kɛ e ka recette ye miliyari ba fila ye e taara e ka recette ye miliyari ba fila e taara dépense bila miliyari ba saba la miliyari ba kelen b'u cɛ e bɛ t'o juru donc e bɛ ka balo de juru la kuma bɛɛ moyen b'i bolo i tɛ ka balo o kɔnɔna na quoi o de kama an ka budget ninnu kɛcogo an ka kɛcogo lajɛ et puis le train de vie de l'État c'est-à-dire san o san séminaire fu ni mission fu ni atelier ni fɛn fu ninnu ni carburant fu ninnu k'o di ani mobili ba minnu ministère la an kan ka nin bɛɛ de lajɛ pour que ka État ka dépense dɔgɔya parce que o de b'a kɛ an mago tɛna don juru la kosɛbɛ quoi donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ ka da kan. ok voilà. ayiwa kumakɛ ɲɔgɔnnaw ye fɛn fɛn fɔ n sɔnna o ma mais n bɛ misaliya ta malo ta kan baara bɛ kɛ Mali la dɛ Afrique Mali ye naaninan de ye malo sɛnɛ la. n bɛ fɛ ka fɔ potentiel ma se fo. non a ye matilaw mais problème ye mun ye n'i ye mɔgɔw autoriser u ka taa malo tolilen min sɔngɔ tɛ min na ka t'o san Thaïlande ka t'o san Vietnam o kana don ko bɛna an ka malo concurrencer o tɛ se ka bɛn o. merci. donc il faut une véritable politique industrielle ne bɛ k'o de fɔ n'i y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ non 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 industrie ko dɔrɔn tɛ kalan ta sira fɛ filière formation emploi les techniques an ka filière porteuse mais sikolo min bɛ Mali la ni Nigéria tɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min a bɛ yɔrɔ min i y'a faamuya kɔɔri la an ye fɔlɔ ye mais an bɛ joli yɛlɛma Benin san 5 in kɔnɔna na u bɛna 100 sara la u bɛna 20 de yɛlɛma baara ne yɛrɛ taara a lajɛ u bɛ baara la. u bɛ baara la yen u bɛ baara la. u bɛ baara la olu tɛ kuma la u bɛ baara de la u bɛ baara de la jamana yɛlɛmanen don. d'accord i y'a faamuya anw ka jamana baji ba fila Afrique baji 10 mais minnu ka bon ni Afrique baji bɛɛ ye 10 fila bɛ Mali la fleuve Sénégal fleuve Niger et budget a ye min fɔ hali ni dɔ bɔra budget kundama na gaspillage minnu bɛ yen an ka dɔ b'o la tiɲɛni minnu bɛ yen an ka dɔ b'o la mais an tɛ se budget 100 sara la i bɛ sɔrɔ 30 o bɛ taa saraw dɔrɔn la o sara o tɛ mɔgɔ 150 bɔ i y'a faamuya o tɔrɔ olu tɛ maliyɛn 100 sara la olu tɛ maliyɛn 100 sara la kelen kilancɛ o de ye fonctionnaire ye fonctionnaire de l'État central et des collectivités o tɔrɔ maliyɛn 100 sara la 99 ni tila in olu ni yɔrɔ bɛ kɛ mun ye donc il faut que budget d'investissement de ka bonya sirako kuranko jiko lakanako o de la AES kibaruya do monsieur Kone y'a fɔ cogoya min na je suis entièrement d'accord ni jamana saba ninnu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan u bɛ kɛ jamanabaw yɛrɛ parce que confédération kɔnɔna la aw bɛ sigi ka fɔ de kɛ ka bɛn kow la donc politiquement UEMOA kɔnɔna la aw bɛ jate BCEAO ni CEDEAO kɔnɔna la i bɛ jate parce que nin jamana saba in n ye Niger n b'a daminɛ Niger dɔrɔn na Niger ye uranium bɔla ŋanina de ye diɲɛ kɔnɔ ani Afrique kɔnɔ mais kabiri salon en fait dɔgɔkun kalo tɛmɛnen janvier kalo tile 2000 ani 24 u bɛ pétrole bɔ u bɛ taji bɔ ka taa feere kɔfɛ u bɛ barigo min bɔ a ka ca ni 100 ani 10 ɲɔgɔn ye mais u yɛrɛ mago bɛ min na a tɛ tɛmɛ ba 20 na u mago bɛ min na jongo don u bɛ min bɔ jongo don 100 ani 10 a b'a tɔ feere kɔfɛ. En uranium, ils sont primés en Afrique là? Non, ils sont troisième. En Afrique.
troisième. En Afrique de l'Ouest, ils sont premiers. En Afrique de l'Ouest, ils sont premiers. Le premier, c'est la Namibie. En uranium. Namibie. D'accord. Et donc, ni au Niger. Et puis Niger, mais ça nous go. Mais à te Burkina ni Mali bo. Mais ce n'est pas ça fait. Ni Niger ta. Mais Jabala. Mais Niger, Afrique, fait Jabambo. Jamana Kado Afrique. C'est 500 000 tonnes. Mais et ani 1000 je crois. Nyo là, où il faut l'Afrique. Djien kono yere. Ya famia. Djien kono, premier producteur mondial de mil. Bon, donc comme c'est la fois qu'on est fanta jamana et tu vois mais. Bon, on est Burkina, ni on flata. On est follow kori la ni follow. Mais ni on est Burkina ka kori ta ni on fait atse ka ni fo. Mais na fora ko par exemple ali ambe entrant nous sans, en goût sans ni on fait. Mais au te dogo fait on son là, au te do fra fait on tono kan. Ani anga usine d'égrenage ou en goût jo ni on fait. Un investissement que pour rentabiliser cette production. Mais ani bon et hier bado fana kori ani souvent de benani on fait céréales sèches. Bon, céréales sèches fana Mali est flanant de Afrique de l'Ouest, Nigeria ko fait Nigeria tata boire. Mais ante bayel malike Burkina fana bete ante bayel malike. Donc gros paysans mana et fait trop dalamgo manata nous les Sénégalais ou bata faire parce que c'est qu'à stocker ou bien à retour à une période de soudure là, on est obligé d'attendre ça, on va sur la sommeil. On a donc on a eu l'élément et puis consommation parce que à ma mère m'a oreille à maintenant on fait nous des nous follow. Il y a un gâteau malou importé à ni nous font ça coffee en termes de là. Nous faisons nous chama beaucoup faire de ça. Donc on a la qu'est-ce qu'on peut produire localement et consommer localement. On a on fait na nani iriwalier. Là-bas. Oui, infrastructure, banque d'investissement, mi fora. Banque d'investissement, on va animer. On sait qu'à Seraojo, on sait qu'à nani usine ou bejo, tu vois, na centrale électrique ou bejo, na fanga jamana sabay ou fanga franco. C'est les trois pays parmi les plus ensoleillés au monde. Les meilleurs nani bien du goubé. Mais courant de célémé ni bien du goubé. Et puis c'est quoi femme tu vois. Les banques s'en fait. Équipement sont au keme sara la ou bina ni bichegine. Mais elle s'en va pour samani pour samani femme au dakagale. Donc on a fait c'est-à-dire akli jagabore do faire au chaman de be ni jamana saba nous tege di nyoma ani dugu jukoro fait masanu fo mais ni jamana fla no loué sanu mo nyoma fait mais weke follow de Afrique Ghana nyema. Donc nous yo offert que ala nga banque centrale na nga war so bad lan c'est le stock d'or parce que wari sanu inte bo amanga nga bo non banque centrale ka nga sanu insane barsa sanu so ngobe yeleni et puis sanu be bandi mais warte fin de visiter ka teme sanu nga non dollar est semaine mais sanu OK sanu ni ka grini fembe o ba nga dugu jukoro mais amba to mo go no boka tanu voilà donc on a nyona ni jamana saban nu tege di nyoma et politique ta sera fait la kanata sera fait ani sorota sera fait. Je crois que avec Nani Geleman Cham. D'accord, Bokar. Vraiment, Shuna, Manina, Andy Abemafo. Yafama. Atobe, mais il va d'or, Adena du drama. Parce que Agnew de Fort, Warkoé, vraiment 5 Bishuna, ces trois grands messieurs. Yafama. Moi, ça m'a fait mais. Duwa yɔrɔ min jamana saba nin ala kana mɔgɔ jugu don ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne sarana yɔrɔ dɔ la ko n'i ye wariko kuma fɔ ko o b'a ɲini ka k'i jolo kari donc an bɛ duwawu dɔ kɛ voilà an bɛ duwawu yɛrɛ dɔ kɛ o mun y'a fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ne yɛrɛ ja tigɛra parce que n'i ko k'i wari kuma fɔ dɔrɔn o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sin ka taa k'i b'a kɛ ni fɛɛrɛ k'i b'a labɛn d'accord ok donc vraiment nin diyara an ye donc n b'a dɔn a tɛna dan nin dɔrɔn ma i y'a faamu monsieur Daouda Moussa Kouné donc économiste mais k'a yira k'a fɔ ni mɔgɔw b'a dɔn u b'a fɔ ja n kun t'a dɔn ko ja économiste don o ye sira wɛrɛ parti politique o bɛ yen mais mun ye sɔrɔ ye an b'a dɔn ni o de ye vraiment c'est que on te remercie beaucoup an y'i wele i nana i ma gɛlɛya dɔ la vraiment merci beaucoup Daouda Moussa Kouné ba filanan mun ye professeur Moussa Diallo vraiment merci beaucoup an ye kuma caman faamuya caman sɔrɔ i ka fanga ninnu la vraiment merci Modibo Mao Makalou toujours égal à lui-même vraiment merci beaucoup i ni ce an mako mana jɔ a la waati a bɛna mais n b'a dɔn fana mun ye wariko ye a tɛna dan nin dɔrɔn ma donc an bɛna a wele tuguni a bɛna na ka na ɲɛfɔli wɛrɛ kɛ an bɛ se ka yɛrɛ bɛ se ka don an ka jamana ɲɔgɔn cɛ c'est mieux Bokar folikan b'i bolo
ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wagati kɔni janfara kosɛbɛ sabula min ye maaw y'u ka ci bila k'u sigi ka an lajɛ vraiment b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma kari na taa na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni. D'accord, vraiment ka baara nɔgɔya an bolo donc an bɛ taa Bangouni na mun ye direction générale donc Ousmane Sowore la direction commerciale les ressources humaines comptable caissier an b'a bɛɛ lajɛlen fo. N'a na dɔrɔn an bɛna Moriba Bouya mun ye responsable technique Bouya réalisation production voilà donc production i y'a faamu an b'o bɛɛ fo donc mun ye Mohamed Keita ye Mo an b'a fo donc vraiment an b'a fo kosɛbɛ a n'a ka cɛsiri Mo kɛrɛfɛ Abu officiel Abu an b'a fo Abouaka Traoré MB an b'a ale fana fo mun ye GMT Musa Adama S Kulubali an b'a fo an bɛ taa régie kɔnɔ donc mun ye Koce Jara an b'ale fo ani Dawuda ani Didi Bokum ani Saka Kulubali an bɛ sigi ka na tuguni ka na NB fana fo donc an b'a tɔ t'i bolo sisan. chauffeur la sa min ye Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo an b'o fo an b'a ɲinɛ gardien fana kɔ Cɛkura ani Musa Jara ani garde national maaw donc olu fana bi ka an garder sanga ani waati bɛɛ lajɛlen donc an b'o foli bila olu fana ma ni waati nin na. Vraiment n'o bɔra yen donc an tɛ ɲinɛ an y'o de fɔ an bɛ Fadi voilà donc ka bɛɛ culture an b'olu fana fo mun ye Samba Kulubali président conseil d'administration i y'a faamu Serifula an b'a ale fo a n'a ka jɛkulu bɛɛ donc an ka musokɔrɔbaw Asa Sɛnpara an b'i fo Aminata Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an b'a ɲinɛ kɔ mun ye Go Aïdara Bouaké ka fo ani Pamina Sumunu an b'a ɲinɛ fana kɔ n'o bɔra dɔrɔn an bɛ sin ka taa Madame Touré Jɛnɛba Konate an b'a fo mun ye de fɔ n bɛ musokɔrɔba dɔ fo don o don Nasirifi Kuyate Babi ne yɛrɛ buranmuso don donc ala y'a ka kalifa nana o don vraiment dɔgɔkun tɛmɛnen donc musokɔrɔba ala ka dayɔrɔ ɲuman d'a ma donc o tɛmɛnen kɔ mun ye Modibo Mao Makalu a fana tɛnɛmuso ani n buranmuso bɛɛ tun bɛ salle kelen kɔnɔ Luxembourg la Asetu Magalu donc vraiment an bɛ dugawu k'a ye o bɛɛ lajɛlen ala ka dayɔrɔ ɲuman di o bɛɛ ma donc n'o tɛmɛna ka bɔ sisan ka kuncɛ ni jɔn ye Habib Sila au conseil des Maliens de l'extérieur a y'a jira k'a fɔ ko UNI suit et puis maintenant m'o ka au conseil des Maliens de l'extérieur bɛ yɔrɔ bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Habib Sila tɔgɔ la n'o tɔgɔ ka bɔ yen Alu Kuma Côte d'Ivoire an b'a ale fo Kacola vraiment UNI suit mun ye Karim Togola ye Karim Togola an b'a ɲinɛ kɔ an bɛ fana fo ko fara kɔ Masigi i y'a faamu an bɛ fana fo n'o bɔra yen mun ye Mori Traoré Mamadu Mori o bɛ Côte d'Ivoire o fana b'an suit de près Mori an b'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ sisan mun ye la police Zegoua Baga Abdou Karim Bagayogo Baga an b'a fo n kelen n terilakaw don Côte d'Ivoire frontière vraiment an bɛ fo kosɛbɛ il dit que il suit bien et il est très ravi de ce débat donc an b'ale fo ka sin ka taa Kadiana n'o ye Souleymane Diarra ye Kolɛnjaba an b'ale fana fo la police de Kolɛnjaba an b'u bɛɛ lajɛlen fo donc n'o tɛmɛna ka bɔ sisan ka kuma kuncɛ ni jɔn ye Ousmane Cherif Madame Aïdara dɔw bɛ ɲininkali kɛra ko ko karamɔgɔ mɛnna dɛ a kan ka mɛn o faut que karamɔgɔ faut que tu te reposes très bien voilà i b'i lafiya kosɛbɛ vraiment an b'i ka denbaya bɛɛ fo i fo musow an b'u fo Bangouni na puis maintenant n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ Cherif Tidiane an b'a fo voilà a bɛ siran kan ka na ye i b'a dɔn an b'a peut-être a yɛrɛ donna ka ban mun ye Badara Alu an b'i fana fo ani Iba Aïdara États-Unis an b'i fana fo yen Aruna Aïdara an b'ale fana fo ani Keski ka famille Cherifula bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo ka kuma kuncɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo n'ala ma ka jɔ yira n na dimanche wɛrɛ ani invité dɔw yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ donc vraiment les grands invités merci beaucoup aw ni ci kosɛbɛ vraiment merci donc vraiment merci beaucoup au revoir.